Ouvrez la douceur naturelle des produits Bébé Production. Bébé Production est fabriqué à base des produits 100% naturels. Thé bien-être, thé relaxant, thé gingembre clou de girofle, thé quinqueliba citronnelle, farine d'égari, tapioca, secret femme et maintenant piment épicé. Bon pour le corps, Bébé Production, c'est le bien-être dans votre vie. DMS-TV jabarani filobaga Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na aw minnu sigilen n'u ka lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ kelen n'u ka danaya min ta ka da DMS-TV kan o danaya kelen kuma bɛɛ lajɛlen na an b'o timɛ ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bi an bɛ DMS-TV ka walanbulon sanfɛ n y'a fɔ dɔgɔkun an bɛ Azizi Traoré wele ka na pour que an bɛ se ka bakuruba dɔ ta ou bien an bɛ se ka an ka kalanw kɛ an ka kanw na cogoya min na i n'a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen mi i yɛrɛ sɔrɔ la cogoya min na hali n'a y'a sɔrɔ kan caman bɛ jamana in kɔnɔ mais bamanankan caman b'i yɛrɛ sɔrɔ la o de kama an fana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an bɛ se ka an ka fɛnw fɔ bamanankan na cogoya min na a bɛ se ka faamuya o la cogoya min na mais bi émission fana ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ye DMS-TV ka walanbulon kɔnɔna parce que an y'a ye semaine jan tɛmɛlen na minnu kun bilala ka constitution kura sɛbɛn n'o jamana sariya kura ye pour que o ko bɛ se ka lawaleya cogoya min na olu tila n'u ka baara la u taara di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta ye ale fana ye baara in minɛ k'a lajɛ n'an b'a wele ko avant projet de la nouvelle constitution donc o ko in a caman ye fɛn caman fɔ a la mɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ caman kɔnɔ an bɛ se ka fɔ fɛn dɔw fana b'a kɔnɔ pour que olu bɛ se ka lawaleya cogoya min na i n'a fɔ a bakuruba fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ an bɛ se k'an da mɔgɔ la cogoya min na i n'a fɔ bɛɛ bolo ko constitution kura kɔnɔna a bɛna ye k'a fɔ an b'an yɛrɛ sɔrɔ bamanankan na cogoya min na bamanankan bɛ se ka kɛ an ka kan ye a bɛ don ekɔli la cogoya min na pour que an bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye an bɛ se ka faamuyali caman k'o la cogoya min na mais an y'a ye u ma se ka don a kɔnɔ mais don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ o bɛ se ka ko in yɛlɛmɛ cogo dɔ la ou bien an bɛ to a la au fur et à mesure an bɛ ka baara kɛ cogoya min na a bɛ se ka don a kɔnɔ mais bi tuguni an ni Azizi ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛna an da don o constitution kura in de la ko fɛn minnu b'a kɔnɔ aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na walawalali minnu bɛ se ka k'o la cogoya min na pour que aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ o kalama cogoya min na ne b'a fɔ aw bisimila tuguni DMS-TV ka walanbulon sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Azizi n'u la comme y'a fɔ cogoya min na ko dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ DMS ka walanbulon la mais bi t'a la an y'a kɛrɛnkɛrɛnya pour que i bɛ se k'i da maga constitution na cogoya min na mɔgɔ caman ka faamuya parce que i b'a ye Mali constitution na a bɛ bɔ san caman mais i bɛ mɔgɔ ɲininka mɔgɔ tɛ fɛn caman dɔn a kɔnɔ en même temps sɔsɔliw bɛ yɔrɔ dɔ la en même temps faamuyali caman bɛ yen minnu bɛ se ka walawala a kɔnɔ cogoya min na m'a dɔn i bɛ n'i da mɔgɔw la pour que an lajɛbɔ mɔgɔw bɛ se ka o faamuya cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ta kɔni an bɛ ɲɛfɔli kɛ parce que hali ekɔliso kɔnɔ ni kalan sugu bɛ bɛn misala ni bana min kɛlen don ka diɲɛ mɔgɔ kɔnɔ gan wagati min na i b'a ye kalanso kɔnɔ u bɛ san o san kalan bɛ daminɛ ni o ye ko ɲɛfɔ hali ɲinan ta daminɛ ni coronavirus k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye a ti programme na mais a kan ka ɲɛfɔ donc nin fana ye o ɲɔgɔnna de comme cas d'urgence de don donc a bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamuya voilà nin kɔni n y'a fɔ bɛɛ ɲɛ b'a la cogo min na a bɛ bɛɛ lajɛlen kun a bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ o tɛ nka a bɛ nansarakan na komi jamanaden fanba tun bɛ o fanba bɛ kan min mɛn an bɛna an gɛlɛya ka caman ɲɛfɔ o la o tɛ a fɛn dɔw bɛ yen an bɛ n'olu to u tocogo la nka an b'olu kɔrɔw fɔ o bɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na voilà donc nin ye an ka jamana sigikan ɲɛbila baaraw ye jamana bɛ sigi ni kan minnu ye o de constitution ye bamanankan gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ la mais wele cogo nɔgɔman na jama k'a faamuya o ye sariya sunba ye. N yɛrɛ kun don n ko mɔgɔw ko sariya sunba. Sariya sunba donc jama b'o de mɛn donc n'an ka kanw donna san de tagalen ɲɛfɛ kanw yɛrɛ ye min ye voilà. O la gɛlɛyaba t'a la tubabukan de don an b'a kalan de k'a ɲɛfɔ constitution bɛ bɛɛ lajɛlen de kama. Constitution tɛ constitutionnaliste kama dɛ n y'a fɔ ko sariyatigiw ta tɛ constitution ye dɛ jamana kɔnɔdenw de ta don. Wa bɛɛ n'a kalanni kan ka se k'a faamuya n'i ma yɔrɔ min de faamuya sisan i bɛ se sariya kalanna ma o b'o yɔrɔ dayɛlɛ i ye ten de don n'o tɛ bɛɛ de ka kan ka constitution ɲini k'a dɔn ne ka jamana sariya ko tan a ko tan a sigilen don nin de kan constitutionnaliste ta ye k'u janto a la a bɛ n'a fɔ banque ye mɔgɔ min bɛ baara kɛ banque la a tigilamɔgɔ b'i janto wari ninnu na n'o tɛ a ta tɛ o voilà donc sariya sugu tɛ o y'a yira ko préambule o ye ɲɛbila sɛbɛnw ye a daminɛ la o bɛ fɛn minnu fɔ mɔgɔw ye k'a faamuya olu daminɛ ninnu sigilen tɛ dɔwɛrɛ kan malidenw ka malidenya yɛrɛ sigilen don min kan ko jamana maliden minnu bɛ yen n'u ka yɛrɛmahɔrɔnw b'u bolo wa ni u sewalen don kosɛbɛ n'u ka seko n'u ka dɔnko n'u ka danayaw n'u ka naamuw ye n'o y'u ka diinɛw ye o y'olu ɲɛfɔ a la min ninnu bɔra
masafagabaw n'o ye royaume ye olu sigibagaw la u y'o bɛɛ lajɛlen yira kɔnɔ ka hakɛto dɔɔni voilà donc maraba minnu kɛra ka tɛmɛ olu bɔnnaw de ko don mɔgɔ minnu bɛ yen o ye Mali jamanaden kelen de ko don min ninnu dalen don jɔnya kɛlɛli o kɛlɛla ni miiriya minnu ye min ninnu dalen don o miiriyaw la n'u bɛ yɛrɛma hɔrɔnya fana lafasa olu de ko don wali an maliden minnu bɔra mɔgɔw la min ninnu taɲara faso kumabɔli kɛnɛ kan olu maliden ninnu de ko don min ninnu bɛ ka kɛlɛ fanba fana ye ka yuruguyuruguw kɛlɛ ani nafolo sɔrɔli ko juguyaw k'olu fana kɛlɛ n'o ye dungo juguyaw ni fɛnw ye min ninnu bɛ yen n'u u jɔrɔlen don ka ɲɛsin lakana ma faso kumabɔli ma ani u yɛrɛ ka yɛrɛya lafasali ma o jamanaden minnu fana bɛ yen ni olu labɛnnen don k'u ka seko n'u ka dɔnko k'olu don ba la a mana kɛ a miirima yɔrɔw ye walima fɛnma yɔrɔw ye ka tila tuguni k'u sɔnni sigi u ka jamana lakanali kan a bilama ani a sinilama olu mɔgɔw olu de ko don donc daminɛ y'olu de wa comme olu mɔgɔ kelen minnu b'u wasa don jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya la a ka kelenya a n'a ka jamanaya souveraineté a ka yɛrɛma hɔrɔnya et unité nationale a ka kelenya intégrité du territoire a ka jamanaya voilà olu mɔgɔ ninnu de ko don an bɛ taa ɲɛfɛ a bakuruba fɔlɔ o ye les droits et les devoirs aw ka hakɛw a n'aw ka kɛtaw jamanadenw u ka hakɛw a n'u ka kɛtaw c'est comme min ka kan ka k'u ye jamana fɛ ani u ka kan ka min kɛ ka ɲɛsin jamana ma donc des droits et des libertés aw ka yamariyaw ani min ka kan ka kɛ aw ye aw ka hakɛw a n'aw ka yamariyaw ko tous les Maliens naissent et demeurent libres et égaux en droit et en devoir. Ko Maliens bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sariya ɲɛma an'u ka kɛtaw ɲɛma. Ko wolomali fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ sinsin aw ka sigida cogoyaw kan aw ka sigiyɔrɔ cogoyaw kan aw farikolo couleurs kan aw ka kanw kan aw suguyaw kan aw siya nin ye cɛ ye nin ye muso ye wali aw ka diinɛ wali ka da aw ka bɛrɛbɛrɛli ko faamuyaliw ma ko o bɛɛ lajɛlen kɔnnen don wolomali fɛn fɛn de sigilen don sigida ko kan misalila n'a nana yɔrɔ dɔ la Mali kelen kɔnɔ e bɔra Tɔnbɔkutu ne bɔra karisa bɔra Kulikoro an b'a fɔ a Tɔnbɔkutu ka fisa ni Kulikoro ka ye o ye woloma sugu o kɔnnen don parce que o bɛ tali kɛ aw ka sigiyɔrɔw la e finnen don ne finnen don ne ye directeur ye ne bɛ gɛrɛ n na jɛlen don an k'o mabɔ an na o ye aw farikolo couleur ye o kɔnnen don o si bɛnnen tɛ quoi o si tɛ bɛn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana cakɛda la e ka kan ye bamanankan ye ne ta ye filakan ye cɛ an tɛ filakan ye ta an ka bamanankan to yen o kɔnnen don donc bɛɛ ye kelen o tɛ e ka parti ye nin ta ye ne ta ye nin ta ye siya woloma ka don yen o fana bɛɛ lajɛlen kɔnnen don siya woloma sugu o sugu de bɛ yen o kɔnnen don an k'an sɔnni sigi musow k'an ka cɛw to yen o kɔnnen don an ka ɲɛsin cɛw ma an ka musow to yen o kɔnnen don ni seko ni dɔnko hakɛya kelen bɛ cɛ la wali muso la n'u nana baara daminɛ u bɛ se k'o sɔrɔ donc ni siya woloma sugu bɛɛ lajɛlen kɔnnen don ko adamaden ye fɛn bonyata ye wa bi man kan ka k'a kan la personne humaine est sacrée et inviolable fɛn bonyata don wa bi man kan tɛ ka k'a kan ko maa kelen o kelen u bɛɛ lajɛlen ni diɲɛlatigɛ ka kan bɛɛ ni diɲɛlatigɛ ka kan o ye hakɛ min kan ka kɛ aw yɛrɛ ye o ye adamadenya yɛrɛ lafasali o ye nin ye diɲɛ jamana caman constitution daminɛ ye a yamaruyalen don wa ani lakana ka kan ani a ka adamadenya yɛrɛ fana ka kan l'intégrité de sa personne a ka adamadenya o ka kan i n'a fɔ e filɛ cogo min na i ka kan ka bonya bi man kan ka kɛ i kan ka da i ka adamadenya yɛrɛ kan o ti o la bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la ko ala ye adamadenw da ni a yɛrɛ misali ye o misali fitinin dɔ bɛ minnu dayɛlɛ adamaden si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ɲɔgɔn fila bɛ yen mais dɔw bɛ taa yɔrɔ la u b'a fɔ nin bɔlen don aw bɛ bɔ ma aw tɛ kelen ye l'identité absolue n'existe pas donc ala yɛrɛ ka ko ye quoi nin ye mɔgɔw ye
ni bɛ se ka kɛ mɔgɔw siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kuma mɛn da mais n tɛ don o kɔnɔ kosɛbɛ mais e yɛrɛ k'a jateminɛ hali fila ni fila min ninnu bɔra kɔnɔ kelen na jama k'a kɛ to danfara b'u cɛ u mana bɔ cogo o cogo danfara bɛ yen o b'a yira ko aw danna ni ala yɛrɛ ka misali ye yecogo dɔw la mais olu yɛrɛ ma a sen ka don nin kɔnɔna na o la i ti maa si ye diɲɛ kɔnɔ k'a ɲɔgɔn fila bɛ yen k'u ka fɛn bɛɛ ye kelen o tɛ yen hali filaninw kelen ka kɔrɔ kelen ye voilà. L'État assure la protection de l'enfant contre le trafic de personnes et des infractions assimilées et contre l'enrôlement dans les groupes extrémistes violents. Ko jamana abe akadenw wali denmisɛnnin fitininw abe olu ka lakanali abe o kɔkɔrɔma don ka bɔ adamaden jago fɛ ani adamaden suɲɛ u bɛ adamadenw suɲɛni minnu kɛ ka t'u bila ko kɛbalukɛw la walima jagoya fɛn dɔw la ko jamana bɛ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen lakana ka bɔ o ma o la ne ko n k'an t'an ka constitution kɔrɔ dɔn kosɛbɛ ni jamana bɛ denmisɛnninw lakana ka bɔ o ma an bɛna s'a ma denmisɛnnin fitinin minnu bɛ bɔ dugu villagew la ka na Bamakɔ yan tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ da u kan sotarama bɛ dɔw furan u ji feeretɔlaw u ka patronniw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen da u kan jamana bɛ se ka mun de kɛ o la o tɛ kɛ la nin bɛ constitution kɔrɔ kɔnɔ voilà o de la n bɛna f'i ye n ko kan b'a adamaden kɔfɛ an bɛna s'a ma nul ne peut être soumis à la torture ko maa si tɛna bila tɔɔrɔya kɔrɔla la maa si tɛna minɛ jɔnya la wa maa si tɛ yen ko wale fɛn o fɛn bɛ taa adamadenya juguya la k'o bɛna k'i kan jamana yɛrɛ sariya ko ten o kɔrɔ bɛ mun yira ni mankan tɛ ka to ka e ta dɔrɔn k'i bila so kɔnɔ ka da sɔgɔ i da la ni ɲɛna wagati tɛ n bɛna dumuni d'i ma wali mun i n'a fɔ ka mɔgɔw bɛ ko dɔw ta misalila ka hali u musow sɛgɛrɛ ou bien musow bɛ ko dɔ ta k'u cɛw sɛgɛrɛ n'i ye sariya faamuya ɲɛ ma o si kɛ kun tɛ an man kan tɛ ka ɲɔgɔn koron ka don da sugu dɔ fɛ fo koron ka bɔ adamadenya minɛn kɔnɔ o cɛ man ɲi i n'a fɔ n'i nana dɔw b'u musow bugɔ k'a bana olu cɛ man ɲi muso dɔw yɛrɛ an y'a ye olu fana ye tulu kalamanw bɔ cɛw kan olu cɛ man ɲi bon ni constitution yɛrɛ b'a yira i muso mana kɛ cogo cogo normalement i kan ka bonya wa i man ka bi a kan i cɛ mana kɛ cogo cogo i kan ka bonya i man ka bi a kan la personne est sacrée et inviolable tubabuw y'olu de kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ anw kan n'an b'olu dɔn n'i bɛna ko dɔ kɛ min yɛrɛ bɛ digi hali e yɛrɛ la i yɛrɛ b'a ye ne bɛ nin ko in dabila parce que i b'a dɔn a bɛ sariya kɔnɔ i y'a ye o la i b'a ye tubabuw fɛ yen u b'a fɔ u musow tɛ bugɔ denw tɛ bugɔ u bɛ ɲɔgɔn bonya u ka adamadenya taalen ninnu ye u b'u ka sigikanw de kɔrɔ dɔn ni anw ta ye voilà. Tout individu, tout agent de l'État qui se rend coupable de tel acte, soit de sa propre initiative, soit sur l'instruction, sera puni conformément à la loi. Conformément à la loi. Donc, ko mɔgɔ fɛn o fɛn wali jamana baarakɛla fɛn o fɛn ko e de nɔyera ni wale jugu ninnu dɔw la ka kun kɛ i yɛrɛ ka kelenna miiri ye wali ko dɔ de ye i bila a la wa k'i bɛna ɲangi cogo la min bɛ tali kɛ sariya la sariya ye min fɔ i bɛ ɲangi ten misali la sɔrɔdasi man kan tɛ ka civil k'i ka fanga boli o kan e ye agent de l'État de e ye jamana ka cakɛda baarakɛla dɔ ye e man kan tɛ k'i ka fanga boli civil kan cogo sugu dɔ la ko parce que e ye sɔrɔdasi ye wali k'i ka fanga bol'a kan cogo sugu dɔ la ko dɔ y'i ci k'a kɛ k'olu ti bɛn ko ni bɔ kɛra olu wale ninnu kalama k'i bɛ ɲangi cogo la sariya ye min fɔ i y'a ye ni nin fɔra bamanankan na bɛɛ i bɛna a bɛna partager mɔgɔ bɛna ye o tɛ wa ko maa si fana tɛna mɔgɔ jagoya k'a bila ka taa tunga la i n'a fɔ ne bɛ Mali la e bɛ Mali la ne k'e jagoya ko f'e ka bɔ Mali la ka sɔrɔ a man di e ye k'o man ɲi o tɛ bɛn ko maa fɛn fɛn bɛ yen n'i ye gɛlɛya sɔrɔ ka da i ka miirina kan ka da i ka diinɛ kan wali ka da i ka siyako kan ko Mali bɛ se ka kɛ i bisimila yɔrɔ ye i n'a fɔ sisan e bɛ ka musow ka doli da la e bɛ k'o lafasa misalila jamana wɛrɛ mais o tɛ se ka lafasa o jamana kɔnɔ o jamanadenw wulilen don e kama i bɛ se ka na Mali la laɲini fɛn fɛn bɛ yen i bɛ bisimila ko a bɛ adamadenya lafasa n'i ye tɔɔrɔya sɔrɔ a waleyali la yɔrɔ wɛrɛ i bɛ se ka na Mali la i bɛ bisimila o bi bɛn o la an y'a misali dɔ ye
Iran muso dɔ tun bɛ taekwondo de kɛ a taara Jeux olympiques la Japon Iran ye bataki ci a ma k'a to yen ko a fɔra ye ko musow tɛ nin ko sugu ninnu kɛ Iran ko tiɲɛ tɛ wa ko wa k'a ka to Iran k'a kana Japon k'a kana segin donc a b'olu ka sariya kɔnɔ a b'olu fɛ yen olu y'o kɛ muso in na Canada sina dɔrɔn ka passeport ci muso ma yen nɔ ko wa ka a lakodɔnna Canadien ye ko ni Canada ka da ye ko ni Jeux olympiques banna dɔrɔn k'a ka taa Canada Jeux olympiques kun cɛra taekwondo fan fɛ dɔrɔn muso seginna ka taa Canada direct o ɲɔgɔnna de filɛ nin ye donc o yɔrɔnin fana min b'an ta kɔnɔ o b'olu fana fɛ yen quoi donc Canada ye nin yɔrɔ in ɲɔgɔnna de lawaleya constitution in m'a fɔ n ko an ka fɛnw caman tɛ kojuguya mais an ka fɛnw fana bɛɛ man ɲi parce que u sigicogo dɔrɔn de b'a jɛ i m'a ye Canada ye o min labaara nin ye ne y'o lajɛ NHK News lan fɛ NHK News Japan Japon ka kunnafoni di sira dɔ bɛ yen o bɛ Asie jamana ninnu ni Europe ni fɛn ninnu de bɔ ne bɔra coronavirus ko kalama ka kalo damadɔni kɛ ka sɔrɔ a ma don Afrique o chaîne de fɛ olu ka kunnafoni sira fɛ u bɛ kunnafoni di kan 18 de la voilà nul ne peut être détenu pendant une durée supérieure à 48 heures que par décision motivée d'un magistrat de l'ordre judiciaire. Ko ma cité que de bina minɛ k'i datugu o tɛ tile fila kɔnɔna tile fila ye 48 heures de k'i datugu ka tɛmɛ tile fila kan fo n'a sɔrɔla jamana kiiritigɛlaw minnu lakodɔnnen don kiiri bunako kan o dɔ y'a sɛbɛnciya ko k'a kɛ voilà mais minnu bɛ minɛ Asie n'i ye nin yɔrɔ jateminɛ minnu bɛ minɛ arafulu la i b'a ye dɔw bɛ minɛ o bɛ kɛlɛ i b'a ye o dɔw bɛ semaine kelen kalo kelen kɛ an ka garde à vue la commissariat ninnu na i bɛ taa sɔrɔ a ko bɛ di kiiri tigilamɔgɔ min ma o de b'a yamaruya a ka kɛ ten bon sariya dɔw fana bɛ kuma yen kan donc n'a donna yen yɔrɔ ninnu kɔnɔ ni o fana papier bɛ yen i b'a ye o fana bɛ n'o tubabukan kelen na hali mathématicien bɛ se k'a kalan k'a kɔrɔ dɔn sariya ye bɛɛ de ta ye o voilà mais u t'olu bɛɛ développer constitution kɔnɔ u b'u bakuruba sigi de o tɛ voilà nul ne peut être détenu dans un établissement pénitentiaire que sur mandat délivré par un magistrat indépendant. Misala, ko maa si tɛna minɛ ka taa e bila datuguli kɛ so kɔnɔ fo n'a sɔrɔ kiiritigɛla dɔ de ye nominɛli sɛbɛn wali datuguli sɛbɛn bila i kan. Voilà. Mandat d'arrêt o ye nominɛli sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ u yamaruya k'i nominɛ. Mandat de dépôt o ye kasoladon sɛbɛn ye n'o dar'i kan dɔrɔn o ye taalen kaso la. Voilà. Donc ni tun ye adamadenw ka hakɛ ye an ka taa tuguni nin yɔrɔ in de ka bon kosɛbɛ quoi nin bɛ tali kɛ adamadenya yɛrɛ de kan. Toute personne a droit à un procès équitable et à un jugement rendu dans un délai raisonnable. Ko adamaden bɛɛ lajɛlen ni kiiri dakɛɲɛni ka kan wa k'a ka kɛ waati kɔnɔna na a mako bɛ wagati min na. Voilà. Tɛ bon ninnu yɔrɔ ninnu le droit à la défense y compris à celui de faire assister par un avocat de son choix. Donc ni aw welela ko la sisan i yamaruyalen don k'i ɲɛna fɛngɛ surunalidonbaga n'o ye avocat ye i yamaruyalen don k'i ɲɛna avocat de wele k'o bila i ka ko la misala ni ne ye gɛlɛya sɔrɔ sisan ni gɛlɛya donna ni ne cɛ mɔgɔ man kan tɛ k'e jagoya ko f'e k'i ka avocat kɛ karisa ye o n'a ye ne ja sisan ni DMS TV n'a ɲɛmɔgɔ ye avocat ye n'a ye ne ja ne b'o sugandi comme n'a ye n ja n bɛ maître Bacili sugandi o yamaruyalen don k'o kɛ. Oh mais c'était mɔgɔ min ye o bɛ se ka avocat choisir ou bien jamana sariya fana o y'a laɲini avocat ka di bɛɛ lajɛlen ma de. Ni bon i ni b'i ka avocat sugandi i n'a bɛ bɛn a kan dɛ avocat ninnu y'o de o. Mais ni wari tɛ mɔgɔ min na o b'o kɛ cogo di. O ye ko wɛrɛ ye kɛcogo wɛrɛ fana bɛ sɔrɔ o la kiiri tigilamɔgɔw b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ an kɔni ta ye an b'a kalan in ten an b'a faamuya cogo min na ni yɔrɔ min bɛ tali kɛ kiiriko kan misala mandat bɛ na cogo di o fana gafe o t'an bolo yan donc an tɛ se ka kuma o kan. Effectivement. Voilà. La peine est personnelle. La peine est personnelle. Ni ne ye ko kɛ ni ne kan ka datugu ne de bɛ datugu. Donc procuration ko t'o la i n'a fɔ ka dɔ bila o nɔ na o t'o la. O kɔni ko la peine est personnelle. Ouais. Nul ne peut être poursuivi, arrêté ou inculpé en vertu d'une loi promulguée antérieurement aux faits qui lui sont reprochés. C'est comme à Kafodron, ko siga kɛra karisa la nin ko ninnu na k'a minɛ dɔrɔn ka taa datugu sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ voilà.
tout ce qui n'est pas interdit par la loi ne peut être empêché et nul ne peut être contraint de faire ce qu'elle n'ordonne pas. Ko fɛn o fɛn bɛ yen ni jamana sariya ma o kɔn wa ko maa si tɛ se k'o kɛli fana bali o bɛ kɛ ni sariya ma bali sisan ko misala sariya sɔnna fɛn fɛn ma ko o bɛ kɛ mɔgɔ t'o bali mɔgɔ t'o kɛli bali misala sariya sɔnna an ka kuma tubabukan na donc i bɛ kuma la maa si tɛ se k'o bali o de la an bɛ kuma tubabukan na hali n'a man d'a ye mɔgɔ t'a bali parce que sariya sɔnna a ma o mɔgɔ o de ko don fɛn fɛn bɛ yen ni sariya ma o kɔn ni sariya ma yira ko nin ye kojugu ye k'o bɛ kɛ wa ko mɔgɔ t'o kɛli bali parce que sariya sɔnna a ma donc o bɛ kɛ voilà. Le mariage est la famille qui constitue le fondement naturel de la vie en société, sont protégés et promis par l'État. Ko furu ani du o min ye adamadenya yɛrɛ sinsinna ye a n'an ka sigida kow sinsinna ye ko o lakanalen don wa o layidu talen don jamana yɛrɛ fɛ o kɔrɔ ye jamana yɛrɛ sɔnnen don furu ma ani du ma donc i bɛ se ka furu maa si tɛ se k'o bali parce que jamana sɔnnen ma awɔ n'i bɛ furu hakɛ kɔnɔna na parce que hali n'i ye furu ta sisan hakɛ dɔw de b'a la cɛ o cɛ bɛ yen n'i tɛ san 21 bɔ i man kan tɛ ka furu ni muso tɛ san 18 bɔ a man kan ka furu o de bɛ kalan kun ekɔli la dɛ o ye n'an donna furu kɔnɔna na bɛnkanw fana bɛ yen diɲɛ y'o de ko furu ye cɛ kelen ani muso kelen kafoli de ɲɔgɔn na le mariage est l'union entre un homme et une femme cɛ kelen ani muso kelen kafoli ye ɲɔgɔn na k'u di ɲɔgɔn ma sariya la k'o de furu ye nin yɔrɔ in fɔra k'a jɛya cɛ ni cɛ ma fɔ maa ye yan muso ni muso ma fɔ mɔgɔ ye yan a fɔra de ko cɛ ani muso o de fɔra donc fɛn fɛn de bɛ yen ni mɔgɔ bɛ k'u sinsin ka k'o ye gɔrɔjɛgɛniya ye o kɔnnen don nin yɔrɔ in yɛrɛ b'o kɔn n'u kungo de san ko furu ye mɔgɔ fila de dili ye ɲɔgɔn ma o ko mɔgɔ fila de a ma perepere latigɛ mais yan a perepere latigɛla de ko cɛ ani muso o kɔrɔ ye cɛ ni cɛ ma fɔ muso ni muso ma fɔ o tɛ voilà o yɔrɔ jɛlen don kosɛbɛ l'éducation, la formation, le travail, le logement, les loisirs, la santé, la protection sociale et l'alimentation constituent des droits reconnus. Kalan, la kɔgɔli n'o ye degili ye, baara, siyɔrɔko, kulonkɛw, kɛnɛya, ani aw ka sigidaw lakanali, ko olu ye ani balo, k'o ye fɛn ye jamana yɛrɛ bɛ min lakodɔn aw ye. Reconnu. Olu ye aw ka hakɛw ye minnu lakodɔnnen don. Kalan degili n'o ye lakɔgɔli ye parce que former k'a former u b'a fɔ ko nin ji in former la ka ɲɛ dɛ donc a kɔgɔra voilà a glacera ka ɲɛ voilà. Tout citoyen a droit à l'instruction. L'enseignement public est obligatoire, gratuit et laïque. L'enseignement privé est reconnu et s'exerce dans les conditions définies par la loi. Ko fasoden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni kalan ka kan foroba kalan o ye diyagoya ye bɛɛ kan fu don wa diinɛ bɛɛ bɛ yamaruya la o tɛ kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen c'est comme kɛnyɛrɛye kalan ninnu privé olu lakodɔnnen don wa u bɛ se ka baara kɛ cogoya la sariya sɔnnen don cogoya min ma nin yɔrɔ in fana na i b'a ye k'an t'an ka constitution kɔrɔ dɔn a fɔra cogo di ko bɛɛ lajɛlen ni kalan ka kan o ye tiɲɛ ye tubabuw de fɛ o tɛ tiɲɛ ye farafinna tubabuw fɛ yen i mana kɛ maa sugu o sugu ye i bɛ kalan hali i b'a jateminɛ n'an ka tunkarankew bɔra yan nɔ n'u taara kɔ kan u b'u minɛ dɔrɔn u b'u kalan de u b'u kalan u ka kanw na o kɔnɔna na k'u dege baaraw la u bɛ yɛlɛ mais yan i b'a jateminɛ i bɛ baliku de sɔrɔ muso kunda wali cɛ kunda a ka ca muso kunda yɛrɛ baara foyi tɛ yen a san 18 walima san 20 k'a bɛ se ka min kɛ o tɛ yen u ka baara bɛ dan n'u ye pati dɔ ni bɔrɔsi dɔ sɔrɔ wagati min na u bɛ t'o feere walima n'u o ye warimisɛnnin dɔ sɔrɔ o la u bɛ taa woso yiran daminɛ n'a mɛnna o la u bɛ samara dɔ feereli daminɛ anw fɛ yan nɔ a kɛra sababu ye k'a don mɔgɔw kunna ko muso yɛrɛ lamɔ kun ye dɔrɔn a ka furu quoi ka taa sɔrɔ muso ye adamaden de ye ko cɛ a bɛ se ka baara kɛ ka nafa lase faso ma ka nafa lase a yɛrɛ ma ka lase du ma ka lase a cɛ ma tubabuw fɛ yen munna fantanya fanga tɛ bonya kosɛbɛ cɛ bɛ dɔɔnin na muso bɛ dɔɔnin na n'u farala ɲɔgɔn kan u ka adamadenya bɛ ɲɛ dusukasiba in bɛ dabila keleya fu ninnu bɛ dabila mais n'a fɔra ko aw bɛ du kɔnɔ cɛ kelen de bɛ bɔ ka jɔ n'a yɛrɛ ye ka jɔ ni denbaya ye ka jɔ n'a fa ye ka jɔ n'a ba ye fantanya bɛ ban waati jumɛn ɔ muso yɛrɛ kɛra sisan i n'a fɔ
ni muso b'i bolo inutile do ka taa sɔrɔ tubabuw fɛ an y'a ye muso ye ko nafamanba de donc u kana musoya bila kɔfɛ o la u b'a fɔ ko musoya ka di ni fɛn caman ye ne ko fɛn caman jumɛn o kuma a bɛna musoya ni fɛn sugu jumɛn wɛrɛ da ɲɔgɔn ma mɔgɔ bɛ adamaden ni fɛn sugu wɛrɛ da ɲɔgɔn ma o kuma yɛrɛ man kan tɛ ka fɔ n'i ko fɛn caman i n'a fɔ jumɛn adamadenya la cɛya wali musoya o de bɛ yen mais ne ko fɛn sugu caman o ye jumɛn tuguni donc a bɛ fɛ ka adamadenya ni fɛn wɛrɛ de sanga ɲɔgɔn ma o tɛ se ka kɛ ala yɛrɛ ye adamaden bila fɛn bɛɛ sanfɛ wa an yɛrɛ ka sariya fana ko ten adamaden ye fɛn bonyata ye wa bin man kan tɛ ka k'a kan donc ni nin ko ninnu kun faamuyara anw fɛ n ko muso astronaute bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ taa kalo la ni planète ninnu na o bɛ muso kunda sisan tubabu la parce que a yira k'a fɔ danfara fitinin dɔrɔn de bɛ muso ni cɛ cɛ n'o tɛ baaraw caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o jɛn k'olu kɛ jamana ka nafa kama o la komi mɔgɔ tɛ pan réseaux sociaux kuma bɛɛ kunna n'o tɛ waati dɔ la kun publie la ko chinois ko n'olu ka musow tun ka bon ka jɛn i n'a fɔ farafin musow ko diɲɛ bɛ ka min fɔ Chine ko la k'u tun t'o fɔ m'a ye an ka musow bɛ so kɔnɔ yen ten u bɛ yen nɔ yen ten u bɛ tile bɛɛ ban u sigilen tuma dɔw la baara foyi tɛ u bolo ma yɛlɛma fɛn min na mais ka taa sɔrɔ aranjoro vert dilan usine ba min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ o piston muso de b'o don cɛ minnu b'a fɔ ko muso tɛ baara kɛ mais veuve aranjoro vert b'a bolo ko a ka aranjoro vert piston an y'a ye a usine na muso de b'a don yen n'o tigi fana kun ko k'ale muso tɛ baara kɛ a tun bɛ ɲɛ bɔ mobili dɔ bɛ yen ko Rolls Royce o tableau de bord n y'o ye o usine fana na musow de tun b'o don parce que laɲini dɔ y'a ye muso hakili sigilen don kosɛbɛ fana ko dɔw la ka tɛmɛ cɛ ta kan o de la Ghana mobiliba bolilaw caman tun ye musow ye a yirala ko ni accident cayara k'i bɛ taa sɔrɔ cɛw de ta ka ca parce que olu ka kow ka kalan u yɛrɛ ma i y'a ye donc o bɛɛ ye k'a yira ko muso bɛ se ka ko caman kɛ i n'a fɔ cɛ le domicile, le domaine, la vie privée et familiale, le secret de la correspondance et de communication sont inviolables et ne peut y être porté atteinte que dans les conditions prévues par la loi. Soko, mimbe chakeda ko kofo, adamadeyaw, duko, gundola ko, aw ni ɲɔgɔn cɛ gundola ko mimbe aw ni ɲɔgɔn cɛ, k'olu bɛɛ lajɛlen ko bi man kan tɛ ka ko kan. O tɛ fo n'a sɔrɔ la voilà ne peut y être porté atteinte que dans magate kala abada fo n'a sɔrɔ sariya yɛrɛ y'a laɲini misala sisan i bɛ se ka kuma fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ i ni i mɔgɔ ɲɔgɔn réseau la misali la aw bɛ kuma fɛn fɛn b'i fɛ k'a fɔ i b'a bɛɛ fɔ hali ni réseau mɔgɔw y'a lamɛn u man kan ka bɔ n'a ye n'u y'a publier i bɛ se ka t'u minɛ k'u datugu u ka baara b'a jira k'u man kan ka u ka gundo labɔ mais n'a fɔra ko e nɔ yera fɛn dɔ tiɲɛni na i ni min bɛ ɲɔgɔn wele sisan ko a ka appel filɛ donc jamana b'a yamaruya sisan u ka weleliw labɔ a bɛ lamɛn ka ko tiɲɛ dɔn n'o tɛ n'i nɔ ma y'o ko foyi la a b'aw ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ a tɛ publier n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i sigasigara a yirala k'a fɔ ko nin bana in b'i la o ye gundo de i ni dɔgɔtɔrɔ cɛ a man kan ka bɔ n'a ye yɔrɔ si n'i y'a kuma publierlen mɛn i bɛ se k'a minɛ ka taa datugu o sariya b'i bolo parce que olu kan ka o gundo mara o ye secret de fo ne yɛrɛ bɔra n'a ye n'i bɔra n'a ye kɔni docteur man kan ka bɔ parce que misalila sisan mɔgɔ minnu bɛ lebuw furakɛ jama k'a kɛ to gynécologue ninnu ni sexologue ninnu gundo dɔ man ka bɔ n'o ye i n'a fɔ nin minisiri karimasina filɛ nin ni banajuguba in de tun b'a la ne de tun bɛ k'a furakɛ a b'i minɛ k'i datugu a la tɛ gɛlɛya parce que sariya ma sɔn a ma gundo de don i n'a cɛ i man kan tɛ k'a bɔ o de la i b'a ye an ka docteur baw fɛn dɔw bɛ yen u bɛ ko caman tiɲɛ don an ka minisiriw kan u t'a bɔ de u man kan tɛ k'a bɔ docteur de bɛ yen docteur bɛ i n'a fɔ mɔgɔ furumuso quoi cɛ bɛ i bɛ cɛ de ye a bɛ i dogo fan bɛɛ mais dogo wɛrɛ t'a n'a furumuso cɛ yɔrɔ dɔ la docteur bɛ ten ala fana y'o kunnadiya d'ale ma i mana kɛ mɔgɔba ye cogo o cogo ale fana ɲɛ bɛ se ka da i yɔrɔ kan mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ tɛ se ka da yɔrɔ min kan o ye gundo de i ni a cɛ o man kan tɛ ka bɔ kɛnɛma président tɛmɛna fɛn caman caman tun b'olu la o tun dɔnnen tɛ mais u ka dɔgɔtɔrɔ dɔw da tilal'u la dɔrɔn a dɔnna i n'a fɔ ko waati kɛra ko président dɔw tun bɛ yaala jama ka hakɛ to ko pɔsiw de b'u la u bɛ jalaminɛ kɛ o kɔnɔna na i ɲɛ b'a la olu fɛnw bɛ bɔ cogo di n'a sɔrɔ a ka dɔgɔtɔrɔw n'a ka fɛnw dɔw tɛ olu cɛ man ɲi olu ye gundow de o gundo caman bɛ yen
fara ko maga ka kɛ ka kɛ olu la fo n'a sɔrɔ sariya ko bon a kan ka ɲɛdɔn min don o kɔni n'a bɛ kɛ le droit de propriété est garanti i ka fɛntigiya ko o jamana bɛ jɔ ni o ye misalila sisan ni nin so ye e ta ye i bɛ lakana o kama i kan o lakana b'i bolo quoi c'est comme o bɛ lakodɔn voilà maa si fana tɛ yen ko e ka fɛn dɔ bɛ na minɛ i la cogo sugu dɔ la fo n'a sɔrɔ foroba ci mako b'a la i n'a fɔ sisan i ka so b'i bolo gidɔrɔn da la i ka so b'i bolo sirabada la maa min fɛ ka gidɔrɔn bɔ o tɛ foroba fɛn ye ni gidɔrɔn kan ka tɛmɛ e ka so kɛrɛfɛ a bɛ kɛ cogo di sisan fo ka so bɔ yen ɲɛ b'a la fo so ka bɔ yen parce que o ye foroba ci nalen wa ni so bɔra yen nɔ k'i to ten o ye bin kɛlen nka jamana y'a jira k'a fɔ fana i bɛ fɛn kɛ i b'a ye sorona dɔ bɛ k'i ye o de la i b'a ye u b'a fɔ ko karisa ninnu ko gidɔrɔnw ka so ci k'u ye nin miliyɔn hakɛya d'u ma donc n'u lakodɔnna u ka yɔrɔ ye u ka yɔrɔ kɛrɛ tɛ minɛ u la ten u y'a san de donc jamana fana bɛ musaka dɔ d'u ma voilà ko adamaden fɛn o fɛn bɛ yen i yamaruyalen don ka miiri wa i yamaruyalen don ka hakilinaw ta i yamaruyalen don n'i ka diinɛko ye i yamaruyalen don fana k'i ka hakilina ɲɛfɔ fɔ cogo la sariya min bɛ kɛ sariya kɔnɔna na misalila ni miirina dɔ bɛ e la sisan ne tɛ nin bɛ ka n ka kanko kuma ni wariko kuma ni kalanko kuma fɔ sariya kɔrɔ yɛrɛ fana nin yɔrɔ b'a la o bɛ ne yamaruya k'o fɔ mais a ka kɛ sariya kɔnɔ munna parce que sariya ko ko adamaden ye fɛn bonyata ye wa bi man kan tɛ ka k'a kan ne man kan tɛ ka to n ka kuma fɔta la k'a fɔ ko jara yɛrɛ de bɛ tan a bɛ tan o ye n dɔtɔla ye e kungo ko tɛ mais an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kan de la an ka baara kɛ nin na tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan k'a sɔrɔ a ma bɔ sariya hukumu kɔnɔna na a ma se mɔgɔ dɔ fa nɛni walima a ba nɛni ma i m'a ye mɔgɔ caman bɛ kuma réseau kan mais n'i ye o ɲɔgɔnna kɛ dɔrɔn u b'i wele ka nɔminɛli sɛbɛnw ci ma voilà ko olu man ɲi kosɛbɛ adamadenw ka yamaruya k'u hakilinata fɔ i n'a fɔ kunnafoni carili o lakodɔnnen don jamana fɛ wa jamana bɛ o kɔkɔrɔma don wa a baaraw ka kɛ sariya kɔnɔna na o de fɔra i n'a fɔ aw filɛ nin la liberté de presse aw yamaruyalen don ka kunnafoniw di ma a ka kɛ sariya y'a fɔ cogo min na a ka kɛ o kɔnɔna na voilà wa i yamaruyalen don k'i ka hakilina k'o lawaleya misala ni e ka miirina na k'e bɛ se ka yiriw yɛlɛma k'o kɛ yiri mɔgɔninw ye min bɛ tali kɛ i ka seko n'i ka dɔnko la o yamaruyalen don o de la artisanat bɛ yen wa jamana b'o lakodɔn wa jamana b'i jɔ o kungo kɔrɔ wa a baaraw ka kɛ sariya kɔnɔna na misalila e bɛ se dessin na e ka taa ministre dɔ dessin ka o lebu dɔ dessin na cogo sugu dɔ la o ye i binnen a ka adamadenya kan wa i bɛ se ka datugu o kama o de la faransi waati dɔ la u ka professeur dɔ ye dessin dɔ kɛ k'o ye kira ye f'u y'a professeur tɔgɔ u ye dankari a ka adamadenya la i y'a ye donc a ye porter atteinte kɛ a ye sariya yɔrɔ dɔ sɔsɔ i ɲɛ b'a la donc olu ti bɛn i kɔni i bɛ se ka mɔgɔ dessin ka ɲɛ o tɛ i yamaruyalen don la mais a dɔw ka kɛ a ka diya a tigi ye ou bien k'a kɛ dessin ɲɛnama i n'a fɔ sisan n'i ye nin ta ka nin dessin lajɛ ni maa fɛn fɛn ye nin dessin ta parce que n'i y'a ye Mayiga sɔnna a ja ka bɔ tan ni ja in bɔcogo ka ɲi nin bɛ yira diɲɛ fan bɛɛ ni maa min sera ka nin dessin ka ɲɛ a bɛ diya ye kosɛbɛ olu ti gɛlɛya ye parce que a jaw talen don o tɛ mais ka a kɛ cogo sugu dɔ la k'a cɛ juguya ou bien ka fɛn dɔ k'a la fɛn minnu t'a la olu man ɲi sariya bɛ olu kɔn ani dɔ in na o tun b'a fɔ ko bɛɛ ni kalan ka kan mais ni bɛɛ ni kalan ka kan an b'o ye tubabuw de fɛ yen n'o tɛ yan mɔgɔ joli bɛ gɛn ka bɔ ekɔli la mais o sɔrɔ tɛ ni dɛsɛra fana normalement mɔgɔ man ka dɛsɛ kalan na ni wulila 1 2 3 n bɛ na sisan a ye siɲɛ fɔlɔ a y'o jɛ a y'a ɲini k'a dɔn mun de y'a sɛgɛn a k'o yɔrɔ dilan mɔgɔ fili ɲɛma tɛ yen sununkun foyi tɛ yen ko maa de bɛ fili nin sanfɛ o la tubabuw fɛ yen n'aw bɛɛ bɛ kilasi 7 la damadamani minnu bɛ kɛ kilasi kɔnɔ ni olu ka faamuyali ka dɔgɔ tubabuw t'a fɔ k'olu ye vauriyɛnw ye ko convention 1 2 k'u redoublera k'an b'u gɛn non redoublera yɛrɛ ka suma olu fɛ u b'olu ta de ka formation teliman dɔ k'olu kun k'u gun tɔw la sɔnni ekɔli ta wari cɛ ya ala a bɛ kɛ ekɔliso kɔnɔ ekɔli kɔnɔna na wa formation accélérée ni commission fɔlɔ kɛra donc n'u y'a ye o niveau tɛ tɔ ta bɔ o bɛ fɛn dɔ k'u kunna u bɛ se k'u labɔ yen nɔ ka o la faamuyali teliman k'u kun formation accélérée walasa k'u ka faamuyali gun misala sisan u b'a yira mɔgɔ si man kan tɛ ka taa 7e na
ka taa sɔrɔ ko e tɛ se ka kafoli kɛ k'a ɲɛ plus mais n'an taara 7e na n'an taara sɔrɔ e tɛ se k'o kɛ kosɛbɛ an bɛ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bila aw kan u bɛ aw dege kafoli in na kosɛbɛ walasa ka aw kun tɔw la ka se ka 7e baara kɛ mais a tɛ kɛ sababu ye ka aw gɛn ka bɔ école la walima k'aw lasigi cogo sugu dɔ i n'a fɔ yan o ye k'a tigilamɔgɔ ka vie bila retard la o cɛ man ɲi ni bɛɛ lajɛlen ni kalan ka kan u tun kan k'a fɔ de ko bɛɛ ni tubabukan kalanni kan o ye diyagoya ye n'o tɛ bɛɛ ni kalan ka kan n'u y'o fɔ Mali bɛ lahala min na a tɛ bɛn awɔ parce que an ka sojɔlaw olu ye sojɔ kalan mais olu jatelen tɛ mɔgɔ kalannenw ye o olu jatelen tɛ mɔgɔ kalannenw fɛ o mais mun ye sojɔ in kalan de ka s'a la ka karoda kalan ka s'a la ka moteur cili k'a sogolon k'o kalan ka s'a la mais olu jatelen tɛ mɔgɔ kalannenw fɛ o n'a ko kalan in diyagoya o tuma o ye kalan sugu jumɛn ye sisan donc fili bɛ yen mais ka se k'a bɛɛ dɔn tubabukan na donc tubabukan kalanni de kɛra diyagoya ye parce que n'i ti tubabukan mɛn e sen tɛ nin na o de la ne ko n ko kan bɛ jamakulu de ko fɔ ni ne nana n sigi sisan ka nin bɛɛ fɔ arabukan na bɛɛ b'a dɔn kan bɛ mɔgɔ minnu ma an y'a bɛɛ fana fɔ tubabukan na bɛɛ fana bɛna dɔn an kan bɛ mɔgɔ minnu ma mais an bɛ k'a fɔli min kɛ bamanankan na bɛɛ fana b'a dɔn an kan bɛ maa minnu ma voilà. L'État reconnaît et garantit dans les conditions fixées par la loi la liberté d'aller et venir, le libre choix de la résidence, la liberté d'association, de réunion, de cortège et de manifestation. Voilà. Ko jamana a b'a lakodɔn wa a b'i jɔ a kungo kɔrɔ wala a b'a kɔkɔrɔma don cogoya la sariya ye min lakodɔn o ye ko jumɛnw ye k'i yamaruya i ka taa ni ka segin kɛ misali la sisan e yamaruyalen don n'a y'i diya sisan ni wari bɛ k'i bɛ wuli dɔrɔn i bɛ ci ka taa Segu foyi tɛ jamana bɛ sɔn o ma wa n'a y'i diya i b'a fɔ k'i tɛ sigi Bamakɔ k'i bɛ t'i sigi Kulukoro jamana ko k'o fana bɛ bɛn n'a y'i diya dɛ n'a ye ne diya bɔ Bamakɔ sigili a bɛ ne tɔɔrɔ ne bɛ taa Kɔlɔnjɛba walima ne bɛ taa Jinteme o ye dɔgɔnɔdugu dɔ ye ou bien n bɛ taa Wɛrɛdega n'a y'i diya i bɛ t'i sigi yen jamana fana ko k'o bɛ bɛn aw yamaruyalen don ka kafo ɲɔgɔn na n'o ye association ye ka fara ɲɔgɔnkanw kɛ wali cortège minnu bɛ kɛ mariage ninnu na ten o yamaruyalen don i m'a ye a bɛ kɛ politique ma a yamaruyalen don wa a bɛ se ka manifestation kɛ ka bɔ ka fɛn dɔw yira anw bɛ nin de ko la wala an tɛ nin ko ninnu na o yamaruya fana bɛ yen sariya m'olu kɔn le droit au travail et au repos est reconnu et est légal pour tous aw yamaruyalen don ka baara kɛ wa aw yamaruyalen don fana yamaruya ka baara kɛ ani ka lafiya o lakodɔnnen don jamana fɛ ko o bɛ bɛn wa o bɛ bɛɛ lajɛlen ye o la hali président bɛ repos ta congé présidentiel bɛ yen ministre bɛ repos ta militaire b'a kɛ ni militaire ta tɛ kalo kelen wa ou bien 15 jours de militaire b'o kɛ a bɛ d'aw ma baara fɛn fɛn bɛ yen ko sɛgɛlafiɲɛbɔ o b'o kɔnɔna na sɔn kelen ni o ma voilà. Nul ne peut être contraint à un travail déterminé que dans le cas de l'accomplissement d'un service exceptionnel d'intérêt général égal pour tous dans les conditions déterminées par la loi. Ko mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen maa si t'i jagoya ka baara dɔ kɛ c'est comme ne man kan tɛ k'e jagoya k'e bɔ i ka kibaruya di na k'i bɔ i ka journalisiya la wali k'i bɔ i ka kunnafoni di la k'i jagoya k'i bila baara wɛrɛ la o bɛ se ka kɛ kun kelen dɔrɔn de la ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen don kelen wa a bɛ tali kɛ jamana ka nafasɔrɔ sira kan i n'a fɔ e bɛ nin baara la mais an y'a ye e ka nin baara kɔnɔ e ka kunnafoni di cogo in na n'an ye e bila sɔrɔdasiw nɔfɛ u ka taa kuma ni fɛngɛw ye rebelle ninnu ye u bɛ n'e lamɛn i bɛ se i ka kuma fɔcogo la an ka kan na i bɛ se olu rebelle ninnu ka kuma fɔcogo la o y'an bɔtɔla ye kunnafoni di kɔnɔ cogo sugu dɔ la o y'an dɔtɔla i n'a fɔ i bɛ don militaire fɛ ka t'u ka ci la o yɔrɔ la o kun tɛ jamakulu ka lafiyali de ya donc i b'a ye hali américains b'a kɛ u bɛ se ka gilets d'i ma k'i dege kisɛci dɔw la an ka ni bin bɛna k'i kan ye k'i dege o bɛɛ lajɛlen na walasa i ka se ka nin ci in kɛ kosɛbɛ i n'a fɔ misali la waati dɔ kɛra an y'a ye Mamu Diko tun bɛ intervention kɛ cogo sugu dɔ la kɔrɔn fɛ i y'a ye mais alimami tɛ donc a tun bilala o baara in na jamana de kama donc a bɛ o kɛ olu baara sugu olu de ko don donc o la jamana yɛrɛ b'a se k'i koron cogo dɔ la i k'olu kɛ k'i jagoya k'i bɔ nin na k'i don nin na i k'a kɛ jama kama voilà olu bɛ se ka kɛ voilà la liberté syndicale est garantie lafasali tɔn ko jamana jɔlen don n'o ye ko o bɛ bɛn sɔn kelen n'o ma mais ko a baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sariya kɔnɔna na wa ko aw yamaruyalen don
ka baara bila kɛ misali la sisan mɛtiriw kun ti grève kɛ yan o yamaruyalen don jamana sariya sɔnnen n'o ma lafasalitɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'aw ye laɲiniw kɛ ko a laɲiniw ma bɔ a sira fɛ i n'a fɔ a y'a kɛ a ɲini cogoya minnu na aw bɛ se ka tagama ka baara bila kɛ k'aw ka dusumakasiw yira o manifestation fana sɔn kɛlen don o ma n'a y'aw diya hali n'aw bɛ se ka na ni avion de a ye na ni avion aw k'aw tɔgɔ sɛbɛn a kan a ka yala n'a ye sɔn kɛlen don a ma nka a ka kɛ dɔrɔn sariya kɔnɔ aw kana jamana forobafɛnw tiɲɛ ka jamana gidɔrɔnw k'olu sɔgɔsɔgɔ walima ka bangiw kari-kari ka don olu si man ɲi fɛn fɛn bɛ dankari jamana forobafɛnw na olu bɛɛ lajɛlen kɔnnen don la liberté d'entreprise est garantie k'i ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw dayɛlɛ jamana bɛ sɔn o ma mais a bɛ kɛ min bɛ tali kɛ sariya kan o tɛ toute personne a droit à un environnement sain et durable ko adamaden bɛɛ lajɛlen hakɛ bɛ i ye ka sigida sanuman sɔrɔ ani min bɛ mɛn kosɛbɛ tubabuw ye ninnu de kɔrɔ dɔn n'anw ye o de bɛ tubabuw ka sigidaw labɛnnen don u ka sokow labɛnnen don dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko faransi n'i den bɛ ka bin ka se 3-2 ma n'i bɛ sokuru kelennin kɔnɔ bɔ n k'i kun ci k'u b'a ɲini fɛ k'i ka bɔ o kɔnɔ ka taa so kɔnɔ den ninnu bɛ lafiya so sugu min kɔnɔ i y'a ye donc jamana yɛrɛ de b'o laɲini fɛ jamana yɛrɛ b'o laɲini fɛ o de la tubabuw fɛ yen den bɛ sara den kelen o kelen a sara bɛ di a ka somɔgɔw ma hali n'a tɛ baara la den ka kɛ den dɔrɔn i bɛ sara o de la u b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ den wolo tubabu la k'u k'u tɔnɔ ta o tɛ dɛ tubabuw yɛrɛ de y'a o laɲini u ka se ka sariya tagabolo de don o tɛ yan bon n'anw tun bɛ nin kɔrɔ dɔn ta k'an ka environnement kan ka ɲɛ an ka gidɔrɔndaw tun tɛ nɔgɔ i tun tɛ ɲamaw tɔnw filifililen an ka sodaw la i tun tɛ fini nɔgɔw ye cogo dɔ la i tɛ wuluw ye kare kɔnɔ cogo sugu dɔw la sɛ kasikan bɛ yan fɛ cogo dɔ la o tun tɛ kɛ i b'a ye an ka yɔrɔw tun bɛ jɔ cogo la min ka ɲi ka vitres ni fɛnw k'a la ka fleurs k'a la walasa bɛɛ lajɛlen ka so sɔrɔ hali n'a kɛra wari bɛ jigin mairie kun mairie bɛ polisiw ta u b'a yɔrɔw lakana u bɛ arafuru kɛ sɔgɔma tile fɛ su fɛ lakana ka ɲɛ o bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɛn o de la n ko n ka n'an ka kan na ni nin fɔra ni nin kɔrɔ dɔnna a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ni sigida sanuman ka kan misali la ne ka kɛ président ye ne bɛ sin k'a lajɛ dɔrɔn sigida sanuman média fɛn fɛn bɛ yen b'aw bɛɛ wele a ye bɛɛ lajɛlen kunnafoni ko ɲama fɛn fɛn b'aw ka du kɔnɔ n'a mago tɛ s'a ma a y'a bɛɛ bɔ k'a bila aw ka da la ɲamacɛlaw bɛ n'a bɛɛ cɛ médiaw b'o baara min kɛ i b'u sara o la u b'o kɛ bɛɛ bɛ ɲama bila ɲamacɛlaw bɛ na ɲama cɛ wa an b'a fɔ aw ye a ɲininen don aw fɛ ka taa kalo tile hakɛ ka taa ni tile hakɛ aw ka yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ni pavé tɛ an bɛna pavé d'a bɛɛ la an b'a kɛ ten ka taa a b'a ka jamana dilan ten de jamana bɛ développer n'o kɛra i bɛ ɲɛ sugu wɛrɛ ye Maliko la min tɛ nin ye i bɛ dɔnkilidala sugu wɛrɛw ye i bɛ mɛtiri sugu wɛrɛw ye i bɛ polisi sugu wɛrɛw ye i bɛ minisiri sugu wɛrɛw ye i bɛ cɛ sugu wɛrɛw ye wa i bɛ muso sugu wɛrɛw ye min tɛ nin ye f'a bɛ k'i kɔnɔ ko adamadenw falenna k'a sɔrɔ o tɛ miirina de falenna i y'a ye bɛɛ bɛ jamana kanu maintenant des devoirs min ka kan ka kɛ sisan anw ka kan ka min kɛ jamana kɔnɔdenw ni min kun ka kan o y'u ka hakɛ ye o fɔra ɔ jamana kɔnɔdenw fana kan ka min kɛ o fɔra. Tout citoyen, toute personne habitant le territoire malien a le droit de respecter en toutes circonstances la Constitution. O kɔrɔ ye sisan an kan ka min kɛ. Ko jamanaden o jamanaden wali mɔgɔ o mɔgɔ ko e sigilen don Mali dugukolo kan ko i ka kɛta dɔ ye ka nin sariya bonya a mana kɛ k'i sɔrɔ lahala o lahala la i k'a bonya o ye i ka kɛta ye. Ɲɛ b'a la. O kɔrɔ ye ne ye maliden ye ne ka kan ka a bonya k'an to denmisɛnniya la n ka kan ka nin sariya in bonya k'an to ni n kɛra militaire ye n ka kan k'a bonya k'an to ni n kɛra école maître ye n ka kan k'a bonya k'an to président la wa n ka kan k'a bonya fana ka n dalen to hali banabanatɔ dilan kan Ala k'an ci o ma i mana kɛ lawale i mana kɛ cogo o cogo i b'a bonya misali la i bɛ banabanatɔ dilan kan i dalen don i ɲɛ b'a la tasuma wulila drapeau bɛ ɲini ka bin mais n'i y'i tɛgɛ bɔ i bɛ se k'a minɛ i yamaruyalen don k'i tɛgɛ bɔ i ka drapeau minɛ ka na kana bin tasuma na kana bin duguma drapeau man kan tɛ ka bin ni jamana wɛrɛ mɔgɔ fana nana misali la Ivoirien ka don Mali la ɔ ko Mali sariya y'a jira ko mɔgɔ ye bonyanta ye wa ko bin man kan ka k'a kan o kɔrɔ ye ni hali n'i ka denbaya dora yan nɔ don min na n'a sɔrɔ i bɛ ko wɛrɛ kɛ i ka jamanaden i ka mɔgɔw la a ka yɔrɔ la yen min ni jamana adamadenya tɛ taa n'i dora Mali kɔnɔ dɔrɔn o bɛ dabila kana bila i kunna k'i ka denbaya don dɛ ka don Mali kɔnɔ ka na i muso tɔɔrɔ walima ka n'i cɛ tɔɔrɔ cogo dɔ la sariya b'i nɔ minɛ o ti bɛn an ka jamana kɔnɔ sariya in ko ten
La défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. Jamana arrêté faso patrie et faso de. Ko faso kumaboli oye bela jelenka ketai bekanka oke. Ote haka ide oye ketadi. Ka faso kumabo oye ketadi. Bebe faso kumabo ika ko kechogo de la. Aw ba ko faso kumabo chogo de la. Parce que anya ye minnu ka jamana u b'a kumabo kɛlɛ sira kan olu be minnu b'a kumabo kunnafoni sira kan o be dɔgɔtɔrɔw be école-maîtres be transporteurs be ɲamacɛlaw be dɔnkilidalaw be a bɛɛ i mana kɛ ka baara fɛn o fɛn kɛ k'a bɛ e de kɔni faso yira ka i faso lafasa ka bɔ ye cogo jugu dɔ ma o bɛɛ ye i ka faso lafasa cogo ye o de la ni balontan daminɛna balontannaw de ye o wagati kɛlɛkɛcɛw ye an bɛ taa olu de fɛ ni kɛlɛ fana binna an kan sɔrɔdasiw de fana bɛ jɔ ran fɔlɔ la fɔlɔ n'o fana bɔra yen n'an taara ɲɛɲinini sira kan ɲɛɲininikɛlaw ni école-maîtres olu fana bɛ bila o sira kan n'an taara coronavirus nalen cɛfarin fɔli tun bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔw de kun u tɛ sunɔgɔ i y'a ye donc o ye bɛɛ ka jamana kumabɔ cogo de ye jamana kumabɔli bɛɛ tɛ kan ka taa guerre la o dɔgɔtɔrɔw ye jamana kumabɔ ni wagati a wagati la bɛɛ y'a ye bon ka courage fana sɔrɔ ka musaka don a da fɛ musaka bɔbagaw fana ye jamana kumabɔ u ka o se de la président fana ka décision ta k'a kɛ o y'ale fana ka jamana kumabɔ cogo de i y'a ye donc kumabɔ cogo de don o ye bɛɛ kan ka min kɛ la protection de l'environnement et la promotion de la qualité de la vie sont un devoir pour tout un citoyen. Sigida lakanali adamadenya kɛko ɲuman jirali ko o bɛɛ lajɛlen fana ye mɔgɔ ye o bɛ an ka kɛtaw la misalila e ka kɛta de don ka adamadenya kɛko ɲuman k'o yira adamadenya tagasira ɲuman k'o yira wa i kan k'o se k'o fana lakɔlɔsi en cas de calamité contestée tous les citoyens ont le devoir d'apporter leur concours dans les conditions définies par la loi. Donc, en cas de calamité, oui, il faut ni gɛlɛyabaw bɛ diɲɛ kɔnɔ peut-être jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen welelen don ka na ni i ka se ye cogoya la sariya ye min fɔ i n'a fɔ ni coronavirus tun tɛ diɲɛ kɔnɔ nin yan n'a sɔrɔ coronavirus ko la sisan o tɛ diɲɛ gɛlɛyaba don a bɛ jamana caman kan parce que danfara bɛ épidémie ni pandémie cɛ une épidémie et une pandémie danfara b'u cɛ épidémie ye bana min bɛ ka jamakulu caman sɔrɔ bon n'a bɔra jamakulu la ka kɛ jamana caman ye fo ka diɲɛ jamana caman minɛ o y'a yɛlɛmalen ka kɛ pandémie ye o la coronavirus bɔra épidémie na a kɛra pandémie ye latɛnw ka kanw de don voilà tout citoyen est tenu de remplir ses devoirs civiques notamment de s'acquitter de ses obligations fiscales. Donc i ka adamadenya hakɛ a ɲininen do fɛ i k'o jɔyɔrɔw fa min yɛrɛ bɛ tali kɛ musaka fɛn minnu kan ka sara ka don jamana kun i kan k'olu sara n'o y'i ka nisɔngɔw ye viɲɛtiw ni fɛnw i kan k'o kɛ o y'an ka kɛtaw ye i y'a ye an bɛ taa tuguni de l'état et de la souveraineté jamana ani yɛrɛma hɔrɔnya jamana. Le Mali est une république indépendante, souveraine, unitaire, indivisible, démocratique, laïque et sociale. Ko Mali ye jamana ye min denen do a yɛrɛ la ne y'a fɔ n ko ma sɔgɔma k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo kelen do a tɛ tila bɛɛ ya fanga de b'a kɔnɔ n'o ye bɛɛ jɛ fanga ye wa diinɛ bɛɛ bonyalen do u ka sigidaw ko kɔnɔna na diinɛ bɛɛ bɛ laïque kɔrɔ de laïque kɔrɔ de ye bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ mais si kana don si kun. Bon, indépendant ko in constitution yɛrɛ bɛ français la donc an dépendant yɛrɛ do français la fɔlɔ a ka kan na kelen an dépendant do français la wari la hali an ka kunnafoni di sira dépendant do français la donc indépendant yɔrɔ yen sigilen tɛ kala kan o ye dɔrɔn n'i ko sisan ko la France est une république indépendante souveraine unitaire donc ka France dɔrɔn falen ka kɛ Mali ye o y'o dɔrɔn de kɛ o bɛ constitution kɔrɔ in kɔnɔ ten ko son principe est le gouvernement du peuple. Ko a ka taasira Mali jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a ka taasira ye mara min bɛ yen n'o ye jamanadenw ta ye mara min bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ jamanadenw de fɛ mara min bɛ yen
n'a bɛ jamanadenw kama gouvernement du peuple o ye mara min ye jamanadenw ta ye par le peuple min bɛ sɔrɔ jamanadenw fɛ pour le peuple min bɛ o jamanaden ninnu fana kama donc peuple bamanankan gɛrɛgɛrɛ la u y'a fɔ a ma ko bɛ wele ko mirinti ouais mirinti an ka kan na mais n'i ko ko jamakulu wali peuple a bɛ faamuya donc mɔgɔw ka nin faamuya ko Mali ka mara kɛcogo a mara ye jamanadenw de ta ye a bɛ sɔrɔ jamanadenw de fɛ wa a bɛ jamanadenw de kama jamanadenw de ta don a bɛ sɔrɔ olu de fɛ wa a bɛ olu de kama du peuple non par le peuple a bɛ sɔrɔ o fɛ et pour le peuple a bɛ o kama i y'a ye voilà ko Mali faaba ye Bamako ye wa k'a bɛ se ka yɛlɛma ka taa yɔrɔ bɛɛ sariya kɔnɔna na ni sariya y'a yira sisan i n'a fɔ Nigeria u ka capitale tun ye Lagos ye a falenna ka taa Abuja i y'a ye bon ko o ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ hali Bamako la Mali faaba ye Bamako ye nka a bɛ se ka falen ka taa Mali yɔrɔ wɛrɛw la a ka kɛ sariya kɔnɔ misali la sisan ni Bamako fara capitale bɛ se ka falen capitale bɛ falen hali Indonésie tun bɛ fɛ ka capitale falen u ka capitale ye Jakarta tun bɛ fɛ ka falen f'u tun bɛ to aéroport n'o fɛn ninnu jɔjɔ yen nɔ ko a jɔnjɔn o ye bolo saba ye binkɛnɛ sanu jaune tɛ dɛ sanu nɛrɛmugu tɛ dɛ sanu ani bilenman dɔw b'a fɔ ko vert jaune rouge Mali sini ekɔliso dɔw la a bɛ fɔ ten maa kan ka fɔ de binkɛnɛ sanu ani bilenman vert or rouge c'est comme ça ko sanu de don parce que binkɛnɛ i n'a fɔ a tɔgɔ y'a fɔ bamanankan na cogoya min na o de la n'an ka kan de don a banna quoi binkɛnɛ bin kɛnɛ min b'an ka sɛnɛfɛnw n'an ka kungo kɛcogo yira or nin yɔrɔ la sanu den kelen fana ko tɛ dugu jukɔrɔ nafolow bɛɛ b'a la nka sanu de y'a la fɛn valeur ba ye donc o bɛ yen komi sanu b'an fɛ yan nɔ o bɛ yen o tɛ bilako ye bilenman ye a bɛ jeli de ko fɔ maa minnu fatura walasa Mali ka kɛ Mali ye olu de ko don ko a jɔnjɔn a fasa tɔgɔ ye Mali ye voilà l'hymne national est le Mali Faransi ni ma fila ka hymne national tun ye Marseillaise de ye Côte d'Ivoire ta ye Abidjanaise ye jamanaw fana ka hymne tɔgɔw bɛ ten ko Mali ta ye Mali ye o de la a bɛ daminɛ Mali mana kan bɔ ni ɲɛtaa kɛlɛ ban don ko bɛɛ k'i cɛsiri ka layidu timɛ mais a bɛ daminɛ ni Mali de ye voilà bon caman bɛ yɔrɔ in fana na tellement que i y'a fɔ cogoya min na n'a bɛ k'an ka kan na a bɛ faamu n'i ye caman ɲini waliden caman ko Mali hymne national ye jumɛn caman t'a dɔn. U t'a kɔrɔ tɔgɔ dɔn ka sɔrɔ a tɔgɔ de ye Mali ye Mali fasa tɔgɔ de ye Mali ye o la bɛ daminɛ Mali mana kan bɔ Mali mana kan bɔ voilà ɲɛtaa kɛlɛ ban don ko bɛɛ k'i cɛsiri ka layidu timɛ an ye nin kɛlɛ de kɛ walasa an ka taa ɲɛ misali la an ye M5 ye kɛlɛba min kɛ walasa an ka taa ɲɛ kɛlɛ kuncɛ don M5 maa kelen kelen bɛɛ a cɛ fara muso kan maliyɛn fɛn fɛn y'a seereya bɛɛ kan k'i cɛsiri layidukan minnu talen don k'a timɛ an t'an faso janfa n'an ye faso tagatɔ ye yurugu yurugu sira kan an bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ bɛɛ kan ka so k'o timɛ an ka imu kɔrɔ do ye bon n'ala an ka balontannaw tun bɛ nin fɔ terrain kɔnɔ a dɔw tun bɛ kasi parce que n'i ye nin fɔ k'i b'a kɔrɔ dɔn i yɛrɛ bɛ maloya i ka ci mais n'i kan ka ci i bɛ ci voilà o ye sarakisɛ 30 ye sarakisɛ 31 na mankan yɛrɛ kɛra yen de les langues parlées au Mali par une ou plusieurs communautés linguistiques font partie du patrimoine culturel ko kan minnu fɔlen don Mali kɔnɔ jamakulu kelen walima jamakulu caman fɛ ni kuma diyara n da siya kelen wali siya caman fɛ o tɛ k'olu bɛ tali kɛ anw ka faciyɛn de la seko ni dɔnko kɔnɔna na patrimoine ye faciyɛn de patrimoine a nana patrie de fɛ faciyɛn de don elles ont le statut de langue nationale wa ko kan minnu bɛ Mali la k'olu dɔnnen don ni fasokanw de ye o ye fasokanw jɔyɔrɔ de la hali ni yen ma fɔ o dɔnnen don o bɛ bɛn et ont vocation à devenir des langues officielles wa ko u welelen don wali u b'a laɲini ka kɛ jamana kunnasigikanw ye ka kɛ jamana kan lakodɔnnenw ye aw yɛrɛ ko ko kan minnu ye fasokanw ye aw bɛ tila k'a fɔ k'o laɲini don ka kɛ jamana ka kan lakodɔnnenw ye tuguni o kɔrɔ olu ye jamana ka kanw de olu ye jamana u bɛ i n'a fɔ u lakodɔnnen don ka ban o tɛ le français
attention, la loi fixe les modalités de protection, de promotion et d'officialisation des langues nationales. Ko charia de beta, kanga kan koloshi, ani kanga kan ta ku la ko don ku kunasigia. Le français est la langue d'expression officielle. Ko re frike yoro odi. Ko francika kan français en marabagajugu ante minnu fait minnu ya janfa amega retard ta minnu ka kana école la karsa e kunfiye karsa te kunfiye o soro no minnu ka kan fait minnu ka kan kelno ka balmaya fara ni be français me be do dala ni ti français me te do dala ko lu ka kande aw nga kuma ke kanye mi la ko donendo la langue d'expression officielle mi la ko donendo langue d'expression officielle. À bas qu'on entende, langue officielle, c'est des expressions officielles. Au courant, ni présent avec comment français là. N'a pas semblé ça me folie qu'à bas français là. École donc quand comment français là. Maître quand comment français là. Ni dugutugu avec comment français là. Parce que au camp de la codone, normalement, bamanaka manga fo, bamanaka la codonente. Parce que loi faut y mettre à bamanaka que langue officielle. Bamanaka manque langue d'expression officielle. Oui. Ou quoi charia de beta au kama. Oh charia de mentarasan ka flakan que langue d'expression officielle. Ou te face au kando. Mais avec na fo yamorale rete folle là. Face au kando. Face au kando. Mais au ban yamoria au kafo. Mi folie yamoria lendo. Ou ye français di. Or la ikara flyer ikara koroboro ikara bamana ikara kidalkayo. A bella jele nous be faka kuma foroba la wa fo français là. Mais anya yo bella français ma saka fanga soro fuye malikura tasra ereke bamanankana oui oh sharia mata ka kamin la kodon aw be baraka la munasa an baraka la muna donc Philippe ote donc angoko yane kante son yoro de angoko ni mai parce que français est la langue d'expression officielle au lieu que constitution korola o de kɛra sababu ye an ye san 30 kɛ mɔgɔ minnu b'a fɔ k'an ma pɛrɛ ka kalan kɛ an ka kan na san 30 kɔnɔ a mɔgɔ kelen ma se ka livre foyi bayɛlɛma ka n'o fa kan na parce que kan lakodɔnnen tɛ e bɛ document la nala mun na jɔn de bɛ n'a kalan donc ɲɛ b'a la an tigɛlen kun n'a yɛrɛ la wa n'i dun tigɛra fɛn na i tɛ se k'a dɛmɛ bilen ni ne tigɛr'i la ne tɛ se k'i dɛmɛ o n'e fana tigɛra ne la i tɛ se ka ne dɛmɛ ɔ n'i tigɛr'i fa kan na e bɛ se k'i fa kan dɛmɛ cogo di a ka gɛlɛn ni mais ni yɔrɔ la français kun bɛ kɛ se ka kɛ jumɛn y'a la sisan voilà u kun kan ka fɔ ko kan lakodɔnnenw ye foroba sira kan bamanankan o mana bɔ yen anglais o mana bɔ yen français o mana bɔ yen u ka mali kanba wɛrɛ ta u k'o da la o la an tun b'a ye n'i taara palais kɔnɔ i yamaruyalen don ka bamanankan fɔ président yamaruyalen don k'a fɔ bɛɛ yamaruyalen don k'a fɔ wa Mali kan bɛɛ loi yɛrɛ kun man kan fɔ yɛrɛ ko ka loi yɛrɛ ta k'an ka langue officialiser aw kan ka fɔ ko Mali kan bɛɛ lakodɔnnen don o kɔrɔ ye n'i bɛ kan min mɛn n'i taara bureau kɔnɔ i b'o fɔ ye o interprète bɛ sɔrɔ yen ou bien n'i bɛ Kidal Kidal gouverneur hali n'a sɔrɔ a tɛ Kidalikaw ka tamasɛki mais normalement n'a taara a kan k'a ɲini k'a dɔn ni Kidalika min sera a fɛ yen k'o tɛ français ma o tɛ bamanankan ma o kan ka kuma a ka kan na parce que i kan ka mɔgɔ bonya k'a tɔ ka kan kɔnɔ a kan ka kuma a ka kan na interprète bɛ sɔrɔ k'a dala minɛ o kan ka se ka sɔrɔ ka kɛ mais hali u ka administration kɔnɔ n'u ye k'u ka kan fɔ dɔrɔn f'u bɛ ka sariya sɔrɔ n'o tɛ a man kan tɛ ka fɔ i yɛrɛ fa kan i ye si min kan min na k'i man kan tɛ k'o fɔ hali i ka assemblée kɔnɔ e b'o faamuya cogo di. wala n yɛrɛ tun bɛ n'o de fɔ n ko assemblée kɔrɔmaw na an tun b'a ye bamanankan tun bɛ fɔ dɔn sisan nin ka y'a yira sisan bamanankan tɛ se ka fɔ bilen. ayi dɛ hali constitution kɔrɔ la bamanankan man kan ka fɔ. mais Gassama tun bɛ to ka wagati dɔ la i bɛ to ka fɔ. e m'a ye Gassama tun bɛ kuma bamanankan na. Assemblée président b'a faamuya assemblée mɔgɔ 100 sigi la 80 bɛɛ b'a faamuya mais f'u bɛ interprète de ta k'o traduire français la munna parce que a ɲininen don ko ka constitution bonya a mana kɛ cogo o cogo constitution ko français donc hali n'i kumana kan wɛrɛ la a bɛ yɛlɛma français la jagoya yala a bɛ ka fɔ français o de ɲɛna yan non a tɛ ka fɔ Gassama ka wagati Isaka Sidibe kun ye assemblée président Isaka Sidibe français ya bɛ min a tɛ yen a tɔgɔ ti français tɔgɔ ye a jamu t'a ye Mali fɛngɛ jumɛn de tun bɛ ko min ye français a wagati a tɛ yen mais u sigilen jamakulu minnu ye kala ta u ye k'u kɛ wasadenw ye jamakulu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka min fɔ parce que wali gafe de b'an bolo k'an sɔnni sigi a kan anw tun kan ka nin gafe in koron k'a bɛn an yɛrɛ de ma mais anw bɛ k'an yɛrɛ de koron k'a bɛn gafe ma fili filɛ nin ye farafinna farafinw de ko f'olu k'u yɛrɛ dancogo de tiɲɛ ka don tubabu ta dacogo fɛ tubabu ta sira fɛ nka tubabu t'o kɛ maa si ye arabuw tun b'o la olu y'o dabila diɲɛ bɛɛ y'o dabila fo farafinw
y'a constitution kɔrɔ kɔnɔ y'a yira ko la loi fixe les modalités d'officialisation de nos langues nationales ko charia de fana bɛ ta ko an ka kanw kunnasigi an ye san 30 k'a la an ka kan foyi ma ta denna fila y'an ka kan bɛɛ sɛbɛn k'a ban pewu mais o bɛɛ la a ma ta donc kɔrɔ b'a yira hali nin na est ce que donna natɔ la ni nin tɛmɛna ni Asimi ye nin nɔna bila k'a tɛgɛ nɔ bila k'a tɛmɛna o b'a yira an bɛ cogo min na an bɛ to ten de ka taa sɔrɔ n'an ka kan tun dora yan nɔ n'an ka président kun taara ONU na u bɛ yamaruya u bɛ kuma bamanankan na ONU kan minnu lakodɔnnen don ONU na jagoya tɛ ko kan minnu lakodɔnnen don ONU na k'i f'i ka kuma n'o de ye o Turki ka kan lakodɔnnen tɛ ONU na ONU kan baw la Turki ka kan t'a la o mais Erdogan bɛ kuma a ka kan de la a bɛ dala minɛ ONU ka kan baw la n'a bɛ traduit a bɛ traduit ONU ka kan baw la o tɛ Iran bɛ kuma ONU n'a ka kan de la a bɛ dala minɛ ONU ka kan baw la an fana ta kun bɛ kɛ ten de o taa kuma bamanankan na a bɛ dala minɛ anglais la ka dala minɛ français la ka dala minɛ chinois la ka dala minɛ arabu la ka dala minɛ espagnol la wa kun bɛ se ka dala minɛ Turki ka kan na walasa Turkiw k'a faamuya o bɛɛ kun bɛ kɛ Turki ka constitution de ye Turki ka kan lakodɔn mais Turki mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a b'a ka kan yira ye ni Mali fana constitution ye bamanankan lakodɔn an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an b'a yira ye o la hali ni ne taara États-Unis ni ne ni Donald Trump ye ɲɔgɔn n bɛ kuma n'a ye bamanankan de la a y'a mɛn a m'a mɛn ne ka foyi t'a la a ti n balo n t'a balo mais k'a to farafin kunna ko n'ale ye tubabu ka kan bila k'ale ni tubabu bɛ ɲɔgɔn faamu cogo min na farafin ti bɔ jɔnya la fo ka dugukolo meleke yala e bɛ tubabu ye k'u ka kan bila ɲɔgɔn ye yan anw ni faransi cɛ ka jan faransi ni minnu bɛ dancɛ bɔ faransi ti kuma olu ka kan na olu ti kuma faransi ka kan na olu dun ka jɛkulu sinsinnen don ni anw yɛrɛ minnu bɛ kuma ɲɔgɔn ka kan na Mali ye gɛlɛya sɔrɔ ONU na e ye farafin jamana jumɛn ye k'a dɛmɛ mais an n'u bɛ kuma ɲɔgɔn ka kan na an ni farafinna jamana caman bɛ kuma kan kelen e y'u dɔ ye k'an dɛmɛ a yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ k'u sɔnni sigi an ka jamana cili yɛrɛ kan mais faransi n'a dafɛ jamana minnu tɛ kuma kan kelen Mali ye sɛbɛn don faransi juguya la olu yɛrɛ jamana wulila ka kɛ fara ye faransi kan anw ka kuma faransi la sa nafa ye jumɛn ye diviser pour mieux régner tubabu y'anw fara walasa ka s'an na an yɛrɛ fana bɛ fɛ k'an fara walasa tubabu ka s'an na o yɔrɔ fana sisan n'i y'o jateminɛ sisan par exemple ni papier min filɛ e bolo sisan ni nin bɛ français na e bɛ se ka nin si jamana caman ma mais caman b'a fɔ ni nin kɛra an ka bamanankan na sisan e bɛna ci Côte d'Ivoire ma cogo di i b'a ci Burukina ma cogo di i b'a ci Sénégal ma cogo di adamaden bɛ wari sɔrɔ i ka kan de la wa i bɛ baara dayɛlɛ i ka kan de la n'a tun bɛ ci Sénégal ma Sénégal an ka kɛ Sénégal bɛ baara kɛ français la o tɛ ne filɛ ka nin fɔ bamanankan na nin bɛ dala minɛ français la tan dɔrɔn ka sin ka ci Sénégal ma o y'a bannen n'a kan ka taa Amérique de a bɛ dala minɛ anglais la ka ci Amérique ma a b'an ka bamanankan na mais a bɛ dala minɛ Amérique anglais la ka ci quoi c'est tout a bɛ Russie ni Chine bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn kɛ cogo di Chine tɛ Russie ka kan fɔ Russie tɛ Chine ka kan fɔ u bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn kɛ cogo di u bɛnlen don a bɛ dala minɛ de donc olu tɛ problème ye olu tɛ gɛlɛya ye mais ni an ka mɔgɔ kalanninbaw yɛrɛ ye k'a fɔ k'an ni Burukina bɛ kuma cogo min na a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ cogo di ko ni baji ye jɛgɛ dun dɔrɔn ko ye jigi fɛngɛ bannen danaya banna an dannen don maa minnu na ni nin y'olu yɛrɛ kumakan ye dɔrɔn o y'a bannen de ye quoi super bitɔn mɔgɔw ko Ala ka hin'u caman na k'u caman fatula Ala ka hin'u la o la n'i b'an ka mɔgɔkɔrɔbaw ka dɔnkili fana lamɛn i bɛ fɛn caman faamuya mais comme an ma k'an yɛrɛ ye o la olu mɔgɔ ninnu tasibila sugu dɔw tɛ se ka kɛ u ye olu bɛɛ ye parce que an kɛlen tɛ an yɛrɛ ye n'an tun kɛra an yɛrɛ an tun b'an hakili to an ka mɔgɔkɔrɔbaw la wa walasa i k'i ka mɔgɔkɔrɔbaw ye f'i ka k'i yɛrɛ ye i bɛ k'i yɛrɛ ye cogo di ka sɔrɔ kan t'i la fili de don. L'État peut adopter par la loi toute autre langue étrangère comme langue d'expression officielle. Ko jamana bɛ se ka a ta sariya fɛ ka walikan wɛrɛ lakodɔn k'o fara an ka kan kan o de la an ko ko ka anglais fara kan o ye walikan ye hali n'a y'aw diya ye arabu fara kan o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn. donc constitution kɔnɔ o bɛɛ bɛ bɛn mais ko an ka langue officielle kɛ misali la arabukan ye ko parce que ko silamɛw ka ca yan mɔgɔ caman mɔgɔw y'o vocal ci ma an b'a fɔ ko 80 on va faire tout ko 95% musulmans de kɛmɛ sigila 95 mais yala olu bɛɛ ye silamɛ ye tiɲɛ don mais u bɛ ka silamɛya kɛ arabukan de la u ti seliw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye arabukan na u ti kuma u ka du kɔnɔ arabukan na u t'u ka wajibiw kɛ arabukan na u bɛ kuranɛ kalan yɛrɛ de k'a dala minɛ an ka kanw na donc forobakan in an bɛ taa n'o de ye ɲɛ b'a la bon ni mɔgɔ kalanninbaw ye nin kuma ninnu fɔ a ye mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ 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 yɛrɛ han dɔw yɛrɛ y'a yira ko an ka kan ta ko tiɲɛ don ko mɛ k'an bɛna avion dilan bamanankan na cogo di o fana ye fili juguba ye Airbus ye Europe de ta ye tɔw bɛ k'a dilan cogo di o fana bɛ dala minɛ a bɛ fɔ ko avion avion nana latinɛw ka kan de fɛ mais fɛngɛw b'a wele ko plane anglais b'a wele ten plane
on a un avion walma nan ko pankulu gɛlɛya b'a la min y'an ka famille Chine ka kan b'a bolo mais 1 2 3 kelen ne sɛbɛn no Chine ka fɛnw sanfɛ est ce que Chine y'a to de ko f'ale ka 1 2 3 sɛbɛn cogo wɛrɛ dɔn fɔlɔ ka sɔrɔ k'a ta wa fili don u b'a fɔ ko n'an ka bɛ baara kɛ n'an ka kan ye k'an bɛ taa fɔ prémarane o fana ye fili juguba ye an ka ministre kumana bamanankan na teli la Malikura taa sira la a dɔ taara bamanankan in kalan prémarane la ka sɔrɔ ka na wa o ye fili de dɔw y'a yira k'an bɛ ka bamanankan fɔ ko français ɲagaminen b'a la an fana bɛ ka français fɔ k'an bɛ tilan bɛɛ ɲagaminen b'a la amiral b'a la o ye arabukan ye alcool b'a la o ye arabukan ye samara b'a la samara tɛ bamanankan ye o samara b'a la weekend b'a la o ye anglais ye corner o ye anglais ye t-shirt o ye anglais ye veste o sɔrɔla italien ka kan fɛ han janvier o ye greki ninnu olu ka ala dɔ de bɛ yen nɔ ko ɲɛda fila b'a la k'a b'u ka nafolomafɛnw lakana o y'o tɔgɔ ye mars o ti janimɛ wa walima kɛlɛ de o ala t'o ya Athéna dies protectrice d'Athènes Athènes faba bɛ lakana ni ala musoman min ye k'o tɔgɔ de ko Athéna olu bɛ ala caman bato mais olu tɔgɔ ti français la Auguste n ko Auguste ye mɔgɔ tɔgɔ de mois d'août mɔgɔ tɔgɔ de don an tɛ k'o fɔ français la mais munna français m'o traduit fɔlɔ u ka kan na ka sɔrɔ k'a ta an fana b'an ka kan ta wali kan ɲagaminen bɛ k'a la ɲagaminen ti problème o ti problème diɲɛ kan min bɛ yen ko a gɛrɛgɛrɛ bɛ fɔ o ka dɔgɔ a ka dɔgɔ i y'a ye donc olu ye ka kala don mɔgɔw ka wuruw na mais taalen ɲɛfɛ waati bɛ na ni ko cɛnw ye an b'o bɛɛ dayɛlɛ a bɛ ye la laïcité a pour l'objectif de promouvoir et conforter le vivre ensemble dans la société fondée sur la tolérance, le dialogue et la compréhension mutuelle. Laïcité, nous est dîner bébé ben. T'es dîner bébé ben. Inch'Allah, c'est la meilleure ben somme comment chrétien. Ni mi était dîner fou là, ou fana be. Au bella je l'aime ben. Ko kunye doran wala sanga sega sigi kanyo. Le ba nga sigi daw la. En ballement ye chrétien ye, en ballement do ye josona ye, mais chité c'est chima. Itan ye kata josona do ga jota ko fili. Ite josona do ye ka do ka Qur'an ta ka fili. Ite do ye ka Bible ta ka fili. Bebe be bonya ka to ita kono. Ni silamaya wakati nana ni mauludu sera jamana ba yira ko bi ko barate wa ko adon sarale no. Congé deni minu na metala. No chrétien nga nous sonja o de be ka kono nana. Congé deni flan no. Pas ni Noël. Pas ni Noël. Chrétien nga nous sonja don de do. No fana sera jamana fana be sharia ta ko lu do ulu wakati dama. Yaye. Ala yɛrɛ kan ka kɛ comme o bɛ lase chrétiens ni silamɛw ma hali an ka josona minnu bɛ yen normalement n'u ka o fête donya ba minnu bɛ yen dɛ don fana kan ka bila u ye parce que Mali tɛ silamɛ jamana ye o a bɛ sariya fana chrétien jamana tɛ ɔ aw bɛ don yamaruya chrétiens ye ka don yamaruya silamɛw ye o fila dɔrɔn du tɛ diinɛ ye olu de fanga ka bon tiɲɛ don ɔ danaya wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen a bɛ don u fana ka don fana kan ka laɲɛnamaya o tɛ voilà o y'o yɔrɔ ye. Oui, laïcité fanfɛla ninnu ye bon jamana ko la olu kow ka ca kosɛbɛ bon min bɛ tali kɛ souveraineté fana na o kow fana bɛ yen nɔ an bɛ se ka don fo président de la république kɔnɔ an bɛ ɲɛfɔli k'o la komi wagati bɛ taa la kosɛbɛ voilà yan yɔrɔ fana u ye ɲɛfɔli caman kɛ yan o ɲɛna kosɛbɛ o la constitution in na a fɛn caman ka ɲi mais kanko in de kɛra gɛlɛya la kosɛbɛ. Du président de la République. Le président de la République est le chef de l'État. Il est le gardien de la Constitution. Il incarne l'unité nationale et est le garant de l'indépendance nationale, de l'intégrité du territoire, du respect des traités et accords internationaux. Il veille au fonctionnement régulier des pouvoirs publics et assure la continuité de l'État. Voilà. Président, nous sommes Jamana Nyamogoy. Ko de jamana ɲɛmɔgɔ ye o de jamana kuntigi ye wa k'ale de bi janto jamana sariya sunba la a bɛ jamana ka kɛlɛya a b'o lafasa wa ale de bɛ jamana ka denyɛrɛla o ɲɛmɔgɔ y'a ye jamana ka jamanaya dugukolo fan bɛɛ a b'o fana lafasa wa bɛnkan minnu bɛ yen n'o ye diɲɛ ka bɛnkanw ye a b'o fana bonya k'o lafasa wa k'a bɛ i janto jamana ka taaɲɛ la ani jamana ka jamanaya yɛrɛ la badabada. Le président de la République détermine la politique de la nation. Jamana Nyemoro,
jamana bɛrɛbɛrɛli fɛɛrɛ ale de b'o jara tigɛ premier ministre tɛ tuguni dɛ ko premier ministre de bɛ na n'a ka politique cogo dɔ la ko n'a tiɲɛna premier ministre na o t'a la bilen président de don jamana mara cogo dɛ o bɛ bɔ président de ka taa la o bɛ bɔ président de la voilà a balifu tɛ bi maa si kan bilen dɔ tɛ gulɔ min dɔ ko manamanakan fɔ très bien e de ye campagne kɛ k'i bɛ kɛ président n'i kɛra président i ko k'i bɛ nin de kɛ wa i bɛ nin de kɛ n'i dɛsɛra ka kɛ e de bɛ kiiri non premier ministre sen bɔra o yɔrɔ la olu yɔrɔ ninnu premier ministre sɔnni ma sigi a kan yen nɔ. Le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans au suffrage universel direct. Ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ sugandi san 5 de. A ka jamana ɲɛmɔgɔya kɛ san 5 de kɔnɔ. Wa o bɛ kɛ sugandili la diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ min kalama. Sugandili bɛ kɛ foroba de ye. Bɛɛ bɔ min kalama. Wayi. Bɛɛ bɛ bɔ kalama ko sugandili bɛ wa kunnafoni bɛ cari fan bɛɛ. Ɲanata o de tɛ suffrage ya. Ɲanata. Tout candidat aux fonctions de président de la République doit être de nationalité malienne d'origine et ne posséder aucune autre nationalité à la date de dépôt de sa candidature. Ni yɔrɔ la diaspora mɔgɔw fana tun ye mankan kɛ. Voilà n yɛrɛ tun b'o de fɔ n ko mɔgɔ caman ko nin yɔrɔ la olu ma nin faamuya pourquoi o y'a essayer ka nin yɔrɔ in don constitution kɔnɔ na. Voilà u y'a yira yan ko maa fɛn fɛn k'e de ye cɛbɔ ye jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ k'i kan ka kɛ maliden piyɔ de ye maliden gɛrɛgɛrɛ wa ko waati min na ala mɛ dɛ waati min na i bɛ t'i ka cɛbɔ sɛbɛn da k'o wagati kan k'a sɔrɔ jamana wɛrɛ sɛbɛn t'i bolo misali la ni e bɛ kalan na faransi nationalité b'i bolo Mali nationalité fana b'i bolo n'i bɛ n'i kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ n'i kan ka t'i ka papier da waati min na i kan ka nationalité dɔn i b'o bila i b'o bɔ yen pewu i b'o bɔ yen yɛrɛ de. Gɛlɛya fana ye yan. E b'o bila de o. Mais i ma président sɔrɔ ne segira k'i bɛ taa Faransi. E ko minnu bɛ yen olu ko. Voilà i bɛ segin ka t'o ɲɛɲini cogo dɔ la a bɛ se ka kɛ o bɛ gɛlɛya parce que olu ko papier ko. Voilà n ti o dɔn kosɛbɛ nka u kɔni ko k'i bɛ t'i ka cɛbɔ sɛbɛn bila waati min na o kan k'a sɔrɔ nationalité kelen de b'i bolo. Parce que minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ kuma in caya dɛ. Tunkarankew ka bɔ u ka anw labɔ a kalama ko n'i ye nationalité kelen bila sisan misala ni Amérique nationalité bɛ maa min bolo ani Mali ta ne bɛna t'i ka candidature déposer ni e Amérique nationalité bila k'o ye k'o to yen ɔ ni e ma kɛ président ye ne ko k'e bɛ segin ka t'i ka baara la Amérique sisan yala a nationalité bɛ sɔrɔ cogo bɛ cogo di donc u ka bɔ o k'o fana ɲɛfɔ an ye ɲɔgɔn kunnafoni de don donc an k'o faamuya o tɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ la de parce que u y'a fɔ bamanankan na an y'a mɛn wa a kɛlɛ kan ka kɛ de o la ko tɛ dugu sɔrɔ duguden kɔ n'i ye dugu fɛn fɛn cilen ye duguden dɔ sen b'a la n'i ye dugu fɛn fɛn jɔlen fana duguden dɔ sen b'a la wa malidenw de y'a jɔ n'a constitution ye kɛlɛ wuli malidenw nɔ b'a kɛlɛ la n'a ye bɛn sigi malidenw de fana y'a kɛ donc k'u ka bɔ u ka o papier yɔrɔ ninnu o k'o ɲɛfɔ a ye mɔgɔ kelen tɛ fɛn bɛɛ dɔn voilà parce que n'an ka mɛna don a la cogo dɔ la an bɛ se ka parce que ne tɛ fɛn ba dɔn o parce que o ko ninnu na donc u ka ɲɛfɔli k'an ye an k'o faamuya halisa an yɛrɛ bɛna o welewelew bila o ma il doit jouir de tous ses droits civiques et politiques, être de bonne moralité et de grande probité. Ko a ka adamadenya hakɛw o bɛɛ lajɛlen lafalen kan ka k'a bolo ani politiki ko hakɛyaw ani a kan ka kɛ mɔgɔ ye hakilina ɲuman bɛ maa min na. Il doit être âgé de 35 ans au moins et 75 ans au plus à la date de dépôt de sa candidature. N'a tigi bɛna taa a ka cɛbɔ sɛbɛn da waati min na o k'a sɔrɔ a sisanga dɔgɔyalen dan ye 35 a cayalen dan ye 75 ye o kɔrɔ ye hali n'a sɔrɔ i ye san 34 ani kalo 11 i tɛ se k'i kan bɔ dɛ. Ɔ mɛ n'a nege bɛ mɔgɔ min na o la dun. I tɛ se k'i kan bɔ i bɛ san 35 in de kɔnɔ n'o ye o wagati y'a sɔrɔ sisan a tɛmɛna o y'o bannen i bɛ siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ tɛ ne don. O b'a sɔrɔ tigi fana sera san 40 ma ka ban dɛ. Ayiwa o de don dɛ n b'i jija n'a ye de n y'o de fɔ voilà parce que n'i ko k'i bɛ t'i si fana pousser k'a se fana ye sariya sɔsɔ dɔ ye dɛ. O fana ye sariya sɔsɔ ye. u y'o yɔrɔ de fɔ a kɔnɔ donc k'an bɛɛ k'an hakili to a la o kɔrɔ ye an yɛrɛ an tɛ se ka kɛ président parce que an sisanga ma se. Voilà. L'élection du président de la République a lieu 45 jours au moins et 60
jours au plus avant l'expiration du mandat du président en exercice. Ko jamana ɲɛmɔgɔ kura o kalata k'o bɛ kɛ tile 45 a dɔgɔyalen ka taa tile 60 la yanni jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ o ka fanga banni cɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ yen yanni o ka fanga ka ban tile 45 ka taa fo tile 60 ɲɔgɔn na o kundama kɔnɔna na. Donc kalata bɛ kɛ o de kɔnɔ yanni fanga dɔ in banni don cɛ. Le président de la République est élu à la majorité absolue des suffrages exprimés. Ko jamana ɲɛmɔgɔ ko a sugantilen don ɲɛnatali la ni jamakulu fanba y'a ta siɲɛ kelen a bɛ sugandi. Si celle-ci n'est pas obtenue au premier tour, o kɔrɔ ye n'a sɔrɔ ɲɛnatali la a ma jɛya kosɛbɛ i n'a fɔ an mago bɛ jamakulu hakɛya min na mɔgɔ kelen ma o sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ la siɲɛ filanan bɛ labɛn dimanche kun 3 ɲɔgɔn na résultat kɔfɛ ni jaabi y'a yira ko karisa ni karisa de bɛ ɲɔgɔn dan na nin na donc dimanche kun 3 kɔfɛ ouais, troisième dimanche qui suit la proclamation des résultats du premier tour. Donc siɲɛ fɔlɔ min kɛra n'o jaabi bɔra n'a yirala ko n'u maa fila bɛ ɲɔgɔn na dimanche kun 3 ɲɔgɔn bɛ kɛ ka filanan labɛn. Olu fila fana bɛ taa o kalata la. Voilà donc dimanche kun 3 b'u bolo ka maaw kɛ ɲɔgɔn kan o wagati de b'a ye u bɛ parti politique caman san donc olu b'u ka voix fara ɲɔgɔn kan. A politicien dɔw fana ka laɲiniw ye k'an ka kɛ premier tour ye quoi. Bon parce que k'o bɛ jamana dɔw la. Bon o bɛ tali kɛ ni jamakulu fanba ye min sugandi parce que sugandili cogo dɔw bɛ yen n'aw surunyala ɲɔgɔn na cogo dɔ la dɔw b'a fɔ. parce que a dɔw ko jamana dɔw la hali n'a bɛnna 10% de ma min kɛra premier o de bɛ taa. Bon a bɛ se ka kɛ bon o yɔrɔ fana laɲini bɛ se ka don a kɔnɔ. Dɔw fana ka laɲini y'o mɛnɛ. Si dans les 7 jours qui précèdent la date du scrutin du premier tour, un des candidats décède ou se trouve empêché, la Cour constitutionnelle peut prononcer le report de l'élection sans que ce report ne puisse excéder 15 jours. Quand il y a le deuxième tour, ni gɛlɛyaba ye cɛbɔ kelen sɔrɔ bon an b'a fɔ ko cɛbɔ n'o tɛ bɛɛ de ko don cɛ fara muso kan dɛ voilà ni gɛlɛya ye cɛbɔ kelen sɔrɔ wali fatuli dɔ yera a la ko cour constitutionnelle bɛ se ka kalata ka a pousser ka taa kɔfɛ dɔɔni nka a mana pousser cogo cogo k'a kana tɛmɛ tile 15 kan 15 jours a kana tɛmɛ o kan quoi voilà. Le second tour est ouvert aux 2 candidats ayant réuni le plus grand nombre de suffrages au premier tour du scrutin. Ko kalata tako flana ko o bɛ labɛn wa o dayɛlɛlen don cɛbɔw ye minnu fila ye jamakulu fanba sɔrɔ ɲɛnatali siɲɛ fɔlɔ la. Est déclaré élu le candidat qui a recueilli le plus grand nombre de voix. Wa ko ni min ye ɲanatabaga caman sɔrɔ ni maa caman y'i kan di min ma wa k'o de bɛ yira k'o kɛra o de talen don o de sugandilen don. En cas de décès, de désistement ou d'empêchement de l'un des 2 candidats qualifiés pour le second tour, le scrutin reste ouvert aux candidats suivants dans l'ordre de suffrage exprimé. Voilà. Misal la san voilà ni kan premier tour banna mɔgɔ fila minnu bɛ nale ni kelen fatura o kɔrɔ ye kalata dayɛlɛlen don i bɛ taa sɔrɔ n'a bɛna jama sɔrɔ cogo cogo a bɛ surunya ɲɔgɔn na fɔlɔ filanan sabanan fɔlɔ ni filanan de bɛ taa donc ni filanan fatura kalata bɛ dayɛlɛ san sabanan min bɛ gɛrɛ o ni fɔlɔ kalata bɛ dayɛlɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ an k'a kɛ o la tuguni an t'a ɲini ni sabanan fana fatura o kɔrɔ ye naani n'a bɛ gɛrɛ a bɛ kɛ ten de misala maa min ta ye 40 38 27 misala n'o don ɲɔgɔndan filanan bɛ labɛn 40 ani 38 de ni ɲɔgɔn cɛ an k'a kɛ maa min ta ye 38 n'o fatura kalata bɛ bila ka taa kɔfɛ mais a kana tɛmɛ tile 15 kan o la o kalata bɛ dayɛlɛ 27 tigi ni 40 tigi cɛ ni 27 tigi fana n'o fana fatulen don misali la a bɛ dayɛlɛ min bɛ gun o la a bɛ kɛ ten de par ordre
des suffrages exprimés. Si entre les deux tours, un des candidats décède ou est empêché, la Cour constitutionnelle peut prononcer, voilà. Donc, au Fanana, ni kelen fana fatura, Cour constitutionnelle peut se élection fana, la Cour constitutionnelle contrôle la régularité de l'élection du président de la République. Elle statue sur les réclamations et proclame les résultats définitifs du scrutin. Ko jamana sharia sumba o mogo be jamana nyemogo kalata ubu janto ola ko ke ko nyewa ko jabi laban ko lu de fana bo lase o koroy premier ministre ta jabi lase assemblée présentée député ta lase école de administration territoriale te Cour constitutionnelle jamana sigi kambe somi ngono o maw olu débat lase. Oh mais ejisi yukun fana bena ke jume yo la sa. Ejiti wala sa ka kalata labe. Ah. Uyo lu fana ka fensi. Vanga kuma constitution. To buga on do abe jele no akuna nga Francis an. Bebe constitution kalanta ka famille ni waron fam de la constitution sur mani yoro encore. Oui. OK. La loi complète les dispositions relatives à l'élection du président de la République. Ko sharia debe jamana nyimogo ka sugantili na ka ko sharia debe oluko nu dafa. Les fonctions de président de la République sont incompatibles avec l'exercice de toute autre fonction politique, de tout autre mandat électif, de tout emploi public et de toute autre activité professionnelle et lucrative. Ni koni sugandera ki kera jamana nyemogo incompatible o koro ni bara foi tise ka do nyogona ble ni ye surasiye ni bora surasiya la ki kera jamana nyemogo o yika surasiya bane ni ye école maîtrise ki kera président ite to président na ka to ka ke cour die ko wala sa war soro de ika bara wore fenfenbe ni be war soro la o yo bane ibi nyeshin président de ma voilà. Durant son mandat, le président de la République ne peut ni par lui-même ni par autrui rien acheter ou prendre en bail qui appartiennent au domaine de l'État. Ko jamana nyemogo ka to aka fangala atese ayre kelena wali ka klaka teme mawore fe ka furuba fendo san ko tise ka ke ko président kebe ebe wuli gata suba konna yorodo walima assemblée yorodo ebe to tige kibo iga président warke ko ko jo ko bla location na o te yama iti sego ke o te président sego olu konnoke il ne peut prendre part ni par lui-même ni par autrui au marché public et privé pour les administrations ou institutions relevant de l'État ou soumises à leur contrôle. Ko ite se ka to président la i yere walma ka kla ka teme ma wor fe na ne président ne ke chi ka nga war de ma ke kata ni furuba barai ni gidronda mi mbeyini ke kati sendo wala ay président kito ke no te président barai ay iti sendo la président ti sendo lu bara sugu nuna de ko aywa afora ko entreprise u kana kamena gidronda marché duma président ti se ko marché ni ne mal entreprise ba bolo otala ima ko ni par autrui c'est comme iti sendo lu ko iti même mo bere fana fe olutala présenter do lu ko nuna parce que lu be o bena pas président kera entrepreneur de sang abe war soro abe président la o te ben parce que afora ko iga bara fen fen ni ba ke ni be kla war soro la o be boy parce que war be di ba iga président bara kama ki janto président ko la kanalu na feuna voilà. Lorsque le président de la République est empêché, bon, constitutionnel sous Bessega Kalanganya, faut que vous maintenir, faut que vous Badembala. Très bien. Lorsque le président de la République est empêché de façon temporaire de remplir ses fonctions, ses pouvoirs sont provisoirement exercés par le Premier ministre. Koni Jamana Nyamogo, ni la Kodona Kaba, Sugandra qui est Jamana Nyamogo. Ko na soro I degune no wagati kono ki teka o degun teka seka ke ki ka barake anyema ki ka barabe khalifa premier ministre la voilà soni ga lafia misala sani président mangene wagati kunguruni kono premier ministre be iji da barawla
En cas de vacances de la présidence de la République, pour quelque cause que ce soit ou d'empêchement absolu ou définitif constaté par la Cour constitutionnelle, saisi par le président de l'Assemblée nationale, le président du Haut Conseil de la Nation et le Premier ministre, les fonctions du président de la République sont exercées par le président de l'Assemblée nationale en cas d'empêchement, de désistement ou de décès de celui-ci. Elles sont exercées par le président du Haut Conseil de la Nation. Koni Geleabaye président sur Walima ni a déwunendo définitivement arrête ka président n'y sur blé ko cour constitutionnel ni fen nunu be kuma be bara fait ko premier ministre de be blaini président déwunendo wakati kono mais ni président arrête ka président are bana déwunendo pepeu ateka se ko assemblée président de be bla non la wani assemblée président fana no fatura anya fa ko assemblée wasade mblo kera fly ote jamana ka kunafuni jamana ka kangoro sigu no e ho conseiller kangoro sigu ka soba ani wasade nga soba do be se ka ho conseiller nyafo anga kana tukuni katmeneka mais conseiller ko ni be kangoro sigu walma ladili ke soba o woro mi mena sigi ko fara wasade mblo kan donc ni président fatura 600 ni président fatura premier ministre ti baragere ni président fatura walma ni degundo nana ko président rete ka président ke bien fo bana jugudo nana wera ya ye chena aboka goni bana nuna ou bien ni femba la sekanike ou be assemblée président mena no la na assemblée président fana te premier ministre tina de au conseil de nyamoko bina yode ira. L'élection du nouveau président de la République a lieu 90 jours au moins et 120 jours au plus après constatation de la vacance ou du caractère absolu et définitif de l'empêchement. Le président élu entre en fonction à l'expiration du mandat du président en exercice. Ko jamana nyamoko kura kabe barata ni jamana nyamoko koro ka fanga bana abe barata udo. Avant d'entrer en fonction, le président de la République prête le serment devant la Cour constitutionnelle. Article bidouni duruna de côté. Bon, oui, gafé mindama, o gafé bedan ni yoroina, nga ambitani a roy. Ni l'air. Ama iner sora. Ah, ame kalegan indi amta. Voilà. Voilà. Bam. Koni yani président ka président baradame. Abi kalen folo cour constitutionnel mogo nyene. Je jure devant Dieu et le peuple souverain du Mali de respecter et de faire respecter la constitution et les lois. Ko nyen kalen ala nyene ani jamana de minnu ka yirama horonya bu bolo olu nyene kani benkan nunu bato wa kakla ka ke fana benkan nunu ka bato ka sharia c'est comme be sharia bato wa me sharia in fana ke aka bato ina fo ni mamingo ka te sharia bato no kan ka sharia la bato chukumina ni ikan ko ke boke voilà donc ebe sharia bato wa ebe sharia in fana ke aka bato ma wara fait voilà de préserver le régime républicain, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation. Be jamana ka jamana dinya, abu aka jamana ya, ko o tokoto kwa, ko o bere ka ni bara min kalfalana, ka bara toko joro fa jamana ka nafa kama, aka nafa min kabon. De préserver les droits et les libertés de la personne. Ka adamadenw ka adamadeya u ka lafiya anu ka hakɛw ko lafasa ko o tɔgɔtɔ o tɛ les acquis démocratiques et les biens publics démocratie fanga o sɔnnen don fɛn minnu ma ani fɛn minnu bɛ o kɔnɔ ani jamana ka forobafɛnw a b'olu fana lafasa de garantir l'unité nationale mais jamana ka kelenya lafasa l'indépendance de la patrie ka faso ka denrɛ la ko lafasa et l'intégrité du territorial national ka jamana ya fana ko lafasa
et me conduire partout en fidèle et loyal serviteur de la nation. Wa me nyere ke yoro ma clenenye ani danaya moye ka jamana nafa. De mettre tout en œuvre pour la réalisation de cette unité africaine, de la réalisation de l'unité africaine. Wa comme fin kembo ke wala saka farafinaka kelenya ko sinsi wa ko lawaleya. En cas de violation de ce serment, wa ko ninkara ni sharia sosobagaye que le peuple me retire sa confiance et que je subis la rigueur de la loi. Wa ko jamana don ku ka danaya bon kan wa ko me sharia ka nyangata me obekenka. Don ne bi kalikan sien kono na. Bi kalini ne kan. Orla ngu ya la yini ni mi esra ka fo. Yen kalen qur'ane kan. O mo ro do ala de. O ko ra yesa ala sanjele ndo ko sobe. Ma be ben we ni mi fana fo. Anya fo bamana kana be ya me. Be ko ni me. Président est de côté. Koni ale aka kalikan soso. Asimi côté de. Jaman asimi nunu bena élection labe. Ni e jara kera jamana nyemo ye. Ibe ni kalenkan eta. Ki kalen jamana de nyene ki be ni sharia bonye. Ni sharia intemena quoi. Walma constitution be. Ibe constitution bonye. Ka mogo ke ka bonye. Ka farafina ka kelenya la fasa. Ka malika maliya la fasa. Ka ka nafasoro siraw ko la fasa. Ki yere ke ma klenenye ani horonye ka jamana nafasoro siraw ko lu baraw ke ka farafina ka kelenya ko la fasa. Wa koni ye ni benkan soso ko jamana don ku ka danaya boy kan ka klatuguni ka sharia boli ikan ibo de kalen benyene o la ne tume fa anga kanka do la président ka ni kalen bamana kana aba fa chogodi ibi teke de korota nyen kale jamana de minu ka yerema horonya bu bolo ala nyene ani olu jamana de nunu nyene kani sharia in la bato wa ka sharia in ke aka la bato ka jamana ya ko lafasa ka nga bara ko joro fa kusebe jamana ka nafasoro sira baula wa ka jamana hakeu ani a yamaria a shariaw mi metaliga adamadiya kan ko olu ko tokoto kusebe démocratie benkan ani jamana ka foroba fɛnw ko olu fana lafasa bon am se ka fɔ k'u lakana fana ka jamana ka kelenya ko lakana ko kokoroma do jamana ka faso ka denreya ko kokoroma do faso ka fasoya ko fana kokoroma do ka kila tuguni ka n yɛrɛ ladamu walima ka n yɛrɛ kɛ danaya mɔgɔ ani mɔgɔ jɛlen ye ka n nafa lase jamana ma walima ka kɛ jamana ka ciden un serviteur i n'a fɔ kiraw tun bɛ cogo min na ka kɛ jamana ka ciden ye ka n seko ni n damayira bɛɛ lajɛlen kɛ de mettre tout en œuvre n bɛ n seko ni n damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka farafina ka kelenya o ka lawaleya wa ko ni n kɛra ni kalenkan in sɔsɔbaga ye jamanadenw k'u ka danaya bɔn kan wa u ka sariya boli n kan a kan ka nin de kalen bamanankan na bɛɛ b'a mɛn u ka taara di filakan na k'a taara di kɔrɔbɔrɔkan na k'a taara di surakakan na o la n'an ye président ye k'a b'a la ko walasa farafina ka kelenya ka sinsin ko fo farafinw bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'u sen don nin wari kelen in na ni o kun bɔra sisan ni président ko k'ale tɛ don o la n'u ko mun na ko parce que k'a wari man di ne ye o y'a kɛtɔla ye ka farafina ka kelenya sɔsɔ n'a fɔra ko démocratie ni président ko bon ko démocratie ko ne t'a la élection ko wa n t'a la o y'a kɛtɔla ye k'a ka kalenkan sɔsɔ parce que a y'i kalenkan bɛ démocratie bɛnkan bɛɛ bato jamanakɔnɔdenw bɛ se k'u ka danaya bɔ a kan jamanakɔnɔdenw bɛ danaya bɔ a kan wa sariya ko ko ka ɲaŋili min kɛ o bɛ k'a la. Après la cérémonie d'investiture, dans un délai de 7 jours, le président de la Cour des comptes reçoit la déclaration écrite des biens du président de la République. Ko kulo minnu bɛ kɛ wali kulo minnu bɛ kɛ walasa ka président ka présidenya ko sagoma a ka présidenya baara daminɛli n'o ye investiture ye a doli présidenya la walima jamana ɲɛmɔgɔya baara tali tile 7 o kɔnɔna na Cour des comptes ni o de bi janto jamana musaka kow la kosɛbɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ kura min kalenna nin ye o tɛ ko a bɛ a ka tiɲɛ biɲɛ minnu b'a bolo mɔbiliw sow misi minnu b'a bolo a bɛ fɛn minnu b'a bolo k'a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛn ye ka t'o da o mɔgɔw ɲɛkɔrɔ
ma publier yɔrɔ in ça c'est o tɛ problème ye. Problème t'a kan ka kɛ ten parce que f'a ka dɔn ko e nana président la k'a sɔrɔ million kelen de b'e bolo. An nana bɔ a kalama yanni e bɛ bɔ président la e fan bɛɛ kɛ ni miliyari ye i bɔra n'a wari ye min ka taa sɔrɔ président ka tile kelen a bɛ min sɔrɔ o dɔnnen don semaine kelen o dɔnnen don kalo kelen o dɔnnen don san kelen o dɔnnen don i bɛ fɛn fɛn san o dɔnnen don i bɛ fɛn fɛn a bɛɛ dɔnnen don. mais ne bolo sa a bɛ se ka di cour de compte mɔgɔw ma olu bɛ se k'a bila yen. Mais même publier fana réseau ni fait on bien à télé jabarani so. Ah, cette déclaration fait l'objet d'une mise à jour annuelle et à la cessation des fonctions, la déclaration et les mises à jour sont rendues publiques par la Cour des comptes. Wa sango sanfana o sɛgɛsɛgɛli min bɛ kɛ musaka ko soba min bɛ yen o b'o bɔ k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan parce que wari min bɛ don président ta tɛ fɛn fɛn bɛ d'a ma mobili minnu bɛ d'a ma bɛɛ kan ka bɔ o kalama parce que an de ka wari bɛ don a la n'i b'a dɔn k'i tɛ se k'o kun kana taa président la nin yɔrɔ in ka di ne ala kosɛbɛ wa u ye nin fana ɲɔgɔnna de kɛ k'a ɲɛsin ministres fana ma o fana bɛ bɛn le président de la république nomme le premier ministre et met fin à ses fonctions ko jamana ɲɛmɔgɔ k'o de bɛ premier ministre sigi wa k'ale de bɛ se ka premier ministre fana bɔ yen. Il nomme les autres membres du gouvernement après consultation du Premier ministre et met fin à leurs fonctions. Wako, Premier ministre, le gouvernement, le président de la République promulgue les lois dans les 15 jours qui suivent la transmission au gouvernement du texte définitivement adopté. Wako, Benkara Femnou Makle Tanduru, qu'on a président de Olu Teganobla. Voilà, nous nous Chama ɲɛfɔtɔ la ye président ka fɛnw kan voilà bon an bɛ taa ɲɛfɛ k'a fɔ an bɛ taa ɲɛfɛ a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka k'a fɔ voilà bon an bɛ dɔɔnin ɲɛfɔ du gouvernement na an bɛ bi taa dɛn du gouvernement le gouvernement comprend le premier ministre chef du gouvernement et les ministres ko gouvernement k'a bɛ daminɛ ministre fɔlɔ yɛrɛ la n'o ye ministre ɲɛmaa ye. Le nombre de membres du gouvernement, quelle que soit leur dénomination, ne peut dépasser 29 membres. Voilà. Le gouvernement conduit la politique de la nation déterminée par le président de la République. Connu a ma fɔ ko jamana bɛ taa jamana marako fɛɛrɛ premier ministre de b'o président de bɛ o jara tigɛ wa président fana bɛ ministre min ta ministre min bɛ se k'o o ko in fana kɛ président b'o de ta ni président ye ministre tɛ se k'o k'a b'a bila ministre tɛna n'a yɛrɛ ta ye bilen dɛ i n'a fɔ ko premier ministre nana ne ka politique de ye nin ye n bɛ taa ni nin ye yen o t'a la bilen président bɛ na bɔ n bɛ baara 200 di nin cogoya in na n b'a di nin san hakɛya kɔnɔ walasa ka kɛ tan a bɛ musaka ko a mako b'o la kosɛbɛ n bɛ se ka ministre ta min bɛ musaka ko kama kosɛbɛ kosɛbɛ o b'o dɔn misali la ne ka président kɔnɔ ne b'a ye n kan ka n sɔnni sigi adamadenya dilanni de kan o yɔrɔ la ne tɛ taa ministre waritigi ta o ministre min ka kalan ɲɛsinnen don walima a ka kodɔn ɲɛsinnen don adamadenya yɛrɛ lafasali kan ne b'o se k'o kɛ n ka premier ministre ye ka baara kɛ n'o ye ou bien n'a sɔrɔ e bɛ fɛ ka jamanadenw koron cogo sugu dɔ la k'u don sariya da fɛ n'o de y'i ka politique ye i bɛ taa ministre dɔ ta min bɛ se o la kosɛbɛ hali n'o kɛra militaire lamɔgɔ i b'o ta ou bien hali n'o kɛra mɔgɔ sugu wɛrɛ ye min bɛ se ko a bɛ se wala i b'o dɔ ta bɛɛ bɛn tɛ le premier ministre est le chef du gouvernement à ce titre il anime et ordonne l'action gouvernementale ko premier ministre ministre ɲɛmɔgɔ ko ale de gouvernement ɲɛmɔgɔ ye wa ko o kama o bonya in fana kama wa ko gouvernement ka baara fɛn fɛn bɛ kɛ ale de bɛ olu bɛɛ kɛcogo ɲumanw yira il assure l'exécution de loi sous donc baara minnu kan ka kɛ sariya minnu tara n'olu kan ka lawaleya ale de bɛ olu fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ. Voilà, le gouvernement est responsable devant le président de la République. Koni ko kɛra dɔrɔn gouvernement ko kɛra gouvernement fana nɔ b'a la président ɲɛnɛ parce que aw de ko ko président y'aw ta k'a bɛ se k'a ka baara kɛ aw bilala a ka baara la ni fɛn min tiɲɛna dɔrɔn ayiwa président ɲɛna aw de bɛ yen dɛ. Aw fana sen b'a la quoi. Aw sen b'a la
Voilà. Bon, au lieu que le Premier ministre nous soit dit que l'administration est bon, à métaphore là-bas, ou à la constitution charia là-bas, dit. Aba ira k'a fɔ révision nous bébé. L'initiative de la révision de la Constitution appartient concurremment au président de la République et aux membres du Parlement. Voilà ça ka se ka charia ta ka lajɛ ni yɔrɔ min ka ɲi ni yɔrɔ min man ɲi. O ko bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bolo ani a ka wasadenw ko b'olu de bolo. Tɛ voilà. Voilà, constitution là-bas, le fondement de tout pouvoir en République du Mali réside dans la constitution. Ko fanga fen be Mali kononana, ka sigili be talike constitution de camp. Le peuple a le droit à la désobéissance civile pour la préservation de la forme républicaine. Wa ko jamana do mbese ka jamana benkam ku bama ko ina fo an ku minke désobéissance civile ka muruti barateke ateta na tetana. Parce que naya ye jamana be ka jamana ya tasrabla abe suko murutike. Donc constitution koro sonu no ma M5 mogo yo de lawale yani ibeka o la ku meta ortem na ko ni teke ku meta barateke mo teta barakero de désobéissance civile. Voilà. Tout coup d'état ou putsch est un crime indescriptible contre le peuple malien. Wa coup d'état wali ma fanga jasso. Ko bela jele o ko jugu baye kata jamana don jugu yala mais ni yoro fana na aziz ne rabi nyere nyi ga nyoro la ni fana ta ka don ne kungolo fe quoi ko coup d'état o ye fenye ya famanga kama o meni minu coup d'état ke sono wo ke président de la transition ou to kalkasien ke au cour constitutionnel mo de nyema minu me sharia don pour ko lu fana be soma aywa ko fana bolu critique o de bolu o la ne ko ngai samba nga sharia o chama ni yoro ni me ne kun fengere parce que si be kalkasien ke do me ha ke cour constitutionnel nyema o lu de fana ko coup d'état ye fenye ya famanga ke ima do lu ya fara jamana do ma ya fa ou bien jamana do de sona mais ni président wore nana se ka ke fenga be kede ibi se ka kiri de o fana tien i kɛra président parce que aw bɛ yen n ko n'a y'u ja ni kɛra ni coup d'état kɛ n'a ye ja ni nana bɛ constitution bɔ wagati foyi sariya ko kuma tɛ yen o i m'a ye mais dɔw bɛ constitution to yen La Guinée olu ye constitution bɔ yen ni ma fili o y'a bɔ yen mais Mali ye constitution to yen olu y'a to yen Mali y'a to yen ka tila ka ni charte ye fo charte tun bɛ sinsin constitution kan o fana bɛɛ nana o tubabukan kelen in na mais mɔgɔ an bɛ ka se yɔrɔ min na mɔgɔw ko ni Assimi ninnu kɔni ma tubabukan in kɔni bila kɔni ko dɔ bɛ kɛ dɛ i tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la o ka gɛlɛn voilà donc ni tun ye an bɛ se ka ɲɛfɔli minnu kɛ bakuruba la ni fɛngɛ ninnu kan n b'a dɔn mɔgɔw bɛna caman lafaamuya mɔgɔw k'a dɔn sisan ko constitution sigi kun ye jamanadenw ye mais jamanadenw b'u yɛrɛ y'a la ni yɔrɔ min dɔrɔn ka f'u ye u ka kan na pour que u bɛ se ka faamuya voilà ok ni folikan laban dɔ b'i bolo ka ɲɛsin ale ma nin wagati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli sɛnɛ min bɔnnen don k'u ka ja ninnu cari kosɛbɛ voilà a kɛra kuma ye ok Dɛmɛsibi Jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na an y'a fɔ n ko an ka Dɛmɛsibi walanbulon kan bi n ko an nana ni émission spéciale dɔ ye i n'a fɔ ka na ni fɛn ye pour que aw bɛ se ka faamuya cogoya min na teliyara o ye constitution ye n y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun an n'Aziz de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ yan pour que an bɛ se ka walawalaliw kɛ cogoya min na bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ni bamanankan ye cogo cogo n'an bɛ ka fɛn o fɛn k'a la caman b'i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ o de kama Dɛmɛsibi fana ɲɛmaayaso fana nana n'o ye pour que an ni Aziz bɛ se k'o émission ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ bi an kumana min kan o ye avant projet de la nouvelle constitution i n'a fɔ sariya sen kura min bɛna sigi jamana kɔnɔ na sɔni o lawaleyali cɛ an bɛ se k'a fɔ cogoya min na n b'a dɔn bi an caman fɔ bamanankan na aw bɛ se ka faamuya cogoya min na a y'a fɔ cogoya min na a ye ja ni cari pour que caman fana bɛ se ka bɔ a kalama cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Dɛmɛsibi ka walanbulon sanfɛ.